Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Auzubillahi minas shaitani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala fo ka barikada ala mi sona ka bi ira nini aula. Ka soli ke kira kan kisi ne mabama. Au sambe sambe. Fatigi yala ani batigi yala. Tigi yala ani muso tigi yala alaka anga jamana basigi alaka here nati jamana in kono alaka an kafulinto alaka na an kafoka di diema alaka an labanya alaka an kisi bana jugu toroma mi hamina ko e wari alaka nogoya mi hamina ko e dengo e alaka nogoya alaka hina anga bana bato bela jenina alaka hina nga tagabaga la yan konkiti mina alako nogoya nu beta jemima alako nogoya alaka mbenya ka anta don kono gorobne kene sigira kene dawlama ni gorobne kene sigini gorobne u bora dro e gorobne kene nyali gorobne ay tegere ni fawe. Alors, chers téléspectateurs, bonsoir à vous. Merci d'être aussi nombreux à prendre TM2 en marche. Merci de votre constante fidélité à l'émission Gorobine Kene. Notre souci dans cette émission, c'est de satisfaire d'abord les belles femmes maliennes, après les enfants et après nos maris. Ame mali jeli bela jeni fo kala jula jabate na ka jama ambu fo jeli demiseni be kene kan ya nga jeli bado kada kana akilu be nyongo fe burama sumanu na ka jama o ka o bisimila na nga jelu fo amanga nyama kala bela jeni fo ka fawye faw joro ka bo mali kola na yaw singwala jamana abasi gili be gelea ay tegera fanga seko ni ndongo tiku neni son dialendo koju kadaka ay ni gorobne kene sigini ni artiste fly ala ma boli la tele la an segina ku wele telephone na ko lala ni sama seku anna ko shini amena gorobne kene si ay tegera fo basoro ni Mariam Bay. Alors sans plus tarder, nous invitons sur ces plateaux les jeunes dynamiques, les jeunes talentueux, l'Angère, Basolo Kanté,
ani Mariam Ba la coquette an b'u wele. Ni mami man numu maraita numu valeur donné Sorobali ba fo de ko numu ngenya ka bu mami man numu kamale mara et se ka numu valeur donde aye sama fo ko ne kulela numu dona numu ya de yala ngolo nyede nakalela ala la bibedia nkalela kira la bibedia Allah wuli la fɛn kama ko gorobona kɛnɛ a bɛ k'a ye bi ni ala ni kira sɔnna parce que anw baw bi yan an faw bi yan an tɛ siran tuguni denw fa yo mo jiri bana kɔngɔ numundenu fa yo mo jiri bana kɔngɔ Basolo inula. Mba nula. Ko be di. Alhamdulillah kontanen do ko kan kojugu. Ay wani ay groupe ne kene kan. Sana ngata ni vi duman yi banga foli ke la présenter jamala ka da kan ya me dongli duma. Chengana u de be ka foli ke kofe. Lala. Comme d'habitude sambe teke ka koton gomindi. Nene dogonu men kɛrɛfɛ dɔrɔn ne bɛ content mais sira di lakarema ka fɔlikɛlaw présenter me silamɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni wula fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ o kana se o tɔtɔ ma donc ne ka solisi Laji Jabate ale de bɛ gitari la Mamutu Jabate ale bɛ ngɔni na Seiba ale be guitare base la Seiba Jabate Baisa Tarawele ale be jeme bara la Jeliba Kuyate ale be superposer la Bula Sisoko ale fana be tamana ani jamu garange ke fama Okay Seiba fana be kora la koda wala kare Kada fibe mansion kona donc comment faire Ambanga foli ke la fo au bisimila ala ka kene wili here ni badina Basolo abu temena ka dongli folo abe chokodi aw biya gorobinaw de biya aw be suma ka di toilette bawla otuma nga blada na fo shini sokoma aya foko wash
mogolema masadinu manka mogolema le ay jeli musulu tekelne mali dogo ye tiɲɛ fɔ dɛ mogolema numu kamale nu be yoro do Bamako mogolema le ay jeli kamale nu fana be yoro do dogo Mariam ye tiɲɛ fɔ dɛ ni ye jeli kɛ ni jeli muso kɛ bato kɔnɔ min ye sebaga ye olu dɔnnen do dɛ dɔnkilidala de ka ca sebaga man ca dɛ kuma kɛbaga de ka ca sebaga man ca min lamɛnnen do fɛnɛ man ca dɛ nka nin bɛɛ mun bɛ an bɛ barika da Ala ye fɔlɔ dɛ aluwayo sonte mogo mina alamila aluwayo ay sonte mogo mina manyare alamila ne kanu magalu baso ne kanu magalu alunula nani Ala barika da an bɛ sɔli kɛ Aminata den kan ka sɔli kɛ Abdulayi den kan Seyidina Wali na wala kirina ɲamakala o ɲamakala n'a bɛ kɛnɛ kan an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a ta an baw la ka n'a san kɔrɔw ma an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an donna min gasi la o ka yafa an ma kuma ma nɔgɔn dɛ bidebiye sini fana yala kale ye ɲare la o ye tiɲɛ ye dɛ kini bolo ngaralu ka yafa ma Nama molangala ngaralu ka yafa nema kan so dinnya mabusa jeliela aramata manjugula lagare mundinti lagare ngarabu ya faima kito deninya ye bari ngarawo ngarabi abi benna leno ni ngani ya kelenye ko awnya demisenu nye ko siraka dawo makanga kuma jatugu na leno ku kanyana fimbo nunu ni nyana fimangande ko ambe kuma sebela maude fobi mana kante foya de saninga baro mena folo muluku solumana Niyame maramamba farafina ni farajalabi bebe kulela ala nimba aya mario niyame maramamba ne ka chete ne ka bonyate mba ibonya be jelia la nidu sona me kumade sako Sorwai namu muluku solomana namu kamele manu kamalembo sunguru manu sungurubo ayene manega bobo no ya kanisa namu membari kabula jamu sama marenye namu musekenyi mamare njali bura masumano namu kabari kabila club des amis de bura masumano mongolu be fanaye namu membari kada santi umunye ne babe baroni nele alubunya bangara yalla lagale bangara yade namu lagare ni ye barika da aramata sako ye ba solo yɛrɛ bɛ barika da dɛ a wolola n na a ye n kanu ka kɛ n fɛ ɲɛna ka kɛ n fɛ n kɔfɛ ne ba i bonya bɛ baro la ni n ye aramata bisimila i b'a fɔ den de den ye ko ba solo ko n'i y'a mɛn ne ni karisa jɛra ne dara karisa la k'aw jɛra ko de ma n tigɛra karisa la aw jɛra ko ma dɛ ne ni denw ka jɛ ka se bi ma i nɔba b'a la dɛ ne ba i bisimila kɛnɛ kan i n'an bɛ kun nɔgɔ ni n ye barika da olu bɛɛ ye ne delila k'a fɔ nin sali kelen in kɔnɔ yan n ko ni maa min bɛ se sebagaya ka d'o ma ɲɛngoya tɛ foyi ɲɛ maa ye hasidiya tɛ fɛn ɲɛ maa ye ala ye maa o maa bila i ɲɛ a y'o bila i ɲɛ de a fɔ burama sumano ye k'a ni wula kumalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se dɔnkilidalaw sɔnn'a ma k'i bɛ se denmisɛnnin minnu b'i kɔ olu fana sɔnn'a ma k'i bɛ se sumano n'i nana baro la ne b'i bisimila ni n'olu bɛɛ lajɛlen bisimila n'i ye ba ye ka ba bin dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ de sɛmɛyɔrɔ ka ɲi bamanankɛ cɛ sama den balolen bɛ ba solo ye yan wulada in na dɛ ne ba i ni wula
Mulubali wansa ni muriba tsokoro mamuruni jawanene abarika kanuna mara mumbaye fasaride ba solo la mede ni mi menena ala ka ni donner no ma sauver gardien edi ki to balola ne masira fo nyamba makoya muraku solomana doni magalu yantoro shedu mundoni magani kami dugu doni magalu awo tiye tigi le sigile fele de kuma tangalo ngumaye lare ne de se ka fa ba makongo ni kuma ye chie ne kasira mobili no fa yon ko dogo kungele ngara mobili tigi ye nkasira mo dugu kolo tembolo kabila gare ami kulubali ye ba solo ko ne be dugu kolo di nyogona ma ba makoya asababu ye ninde ni bari kabila man saluer ne wali balu na la siraba dala siraba la siraba siraba bintuba mali malu na nchachiginu na lubarika albarika dumudu jachiginu chalo lumana ulaba uli amana sigi abasigi alubarika ni amejeli musoba jachigi bade bikode sako muso dembi abi akele manade masakuruni masakana kaka bisimila bamana musumi misanyo kona ulaba mako akabarika sabula mara mumbai ala ne solomana sababu bamana musumi nadala kuma ya fadenyi hal nene yentonga soka machi ama ima ko betla amin kulubani madam kuyate masakuruni masakana shemi nyata sungani mfarira la sege woba bikubo bandama nyoto mangala ni kalamelo chuntulula funatulula garagatulula olu yeshikele mbe ana bali mawde nanade umar kulubali sigile fle bamana ngami mito kungo kono ka basola wele ko tanye wara chimbali mamusoma sugaro sai kake monena ka sugaloke ko bamana ngade sigile fle ni ye paye ka bami dona sema yoro kande ami ko yatare to mankante numu musomin kara ko da walare fenyana ka ken fenko kokuma ni nyokuma tan numu musomin bolo to mankante bamana musumi misekola ne kamode mane kante bamana musobe made chama ne bada mine bamako iteseka labande masamode masabaro ni kadi masami ni masajugu baro be jonya chika ede abaraka ba solo ye kanuna ika baraka ne jigila ka baraka ne danayala ne kasira dongo do yende me kasila nyala la dongo do yende me yelala na barikana tayne kulumalide abali malunana ayakanu kakana ninkeneka lagare masoma abila ijabate ka invite ya l'Afrique sola akabarika 1 million lagare kadi kuna wala lagare mama ka promesse la de okera Sarwa jema namu waya madam fama ay bala mama chanchuni nakasira fa na fe jali ni jati yala ay beke madam waya mama nyare abe million di madomi million madima nko gorobina kana temene ayiso wa biduru ka ba solo so bata kera ni kenenga kemane delimani kemasuma madam fama ali ni te baroni na mi barikanda de lare atitali baro e doni wa ika to ne ka sira yira ila wula daina musa mai ga de sira ba nyogo no ni ka mali de ana mai ga bele ba ara mata de minanda tugule ay Denmark minanda do mo ya soro hora musu jama fari Denmark nye sira wara nyini ay wari soro ay na folo nyini ay na folo soro asegina kana akona le tara tunga fekale babe ke chugo dale ko kunta ni mambo baraka farinde Machani mama fini chini sokoba Mulku Solomana la tandunna ma ko na wala garam tafitiri wala ne wuloni biche mbora jeni musomunu na uluma kadunno moye o musa hoda la gare ibe wala domina kapasi siri basi shagi kana kosi ni babe durulu chamane bamako amake buntani ngome ko de la gare bazu ma basiri la ali bimbi wele tugum nabi sirade ma min so na sirayama madame funake mi sirade ma min gara sababu nyuma chamanye
Madame Funeke, Miss Radema, Kabinani Sramin Gera, Dawada Kuntugulendo Dabe Yelananye, Anasraba Flede. Badinya, Kadi Dobolo Doti, Nimila Balimaya, Iba Tota Yalena, Dulbenyo, when a commissariat, Sirama, Abia Kiligi, Nana Sirabala Tora. Sirami ina mina badinyala dala sira de musoni kelen pa barika umusa go be wari minyine abanyine na sira e kika na toro dala sira ba na sira barika nye la gare butani mambonga butani nga farde bora muso sirana bora muso jora la nyafu ye nguka na sira nguka na jora ngomu ko do ngojine te balaira barika kumbe wo kumbenge kumbembe nyana bolo aye janjo wo janjo ke janjo be nyana bolo de nebe bajuru da musokuma bawde la mbada chie kuma babawula munu mbese kola wora jala siri do mi yemwele katani saramba kuyate fami ngera do anakera ala nyana de kere bundu be yala ika barade mafa awani gafure de musoni galembe filisiranda gafure nula gafure ilamine doba yisira langana muso ini wula ninya wayo sirabane sirabani wula ayamaro basolo kande ni alayi kajali musubaye mura ko solo wala ni alayi kajali musun nintigi fanga jatigi nintigi lugani melade nini duruda madam famana gorobene kene tamele ayna so wabi worona da gurunya kele katane so 1 million afrika sola akara mogolu nyana akara ala nyana abi ko yadere nomka ne mogolu ko malale nomuge sira kole ne sira jaleni ula imana mike ana mata sagone la mode fie ni mamike ne yento fie afawash Kuna mora sana ne magolu alo ne wula kuna mora sana ne magolu alo ne wula nana sura ba masula ka kayla sura fala de lare ne bajuru frustri nya frustri chakuma bawde made nya bajuru frustri nya frustri musokuma bawde ma ani musomunu ye denyuma wolola wi ita maka salimu den sora la sisa biribiri konjo nationale awani gafure nationale gafubolo buyo sira winila sira kolene sira jelen sira mi mafade todu na madu malenu awasira ba sira de musoni kelembe ibabe wari binyini amanyini na sira ye sira mi ma to dubai kaneni ngankolu ninganya kolu nyini kudo kamena sama mara mama kona yere ka vie markie awasira sira kotila kelenge hora musulula mama nyare fade nyama disugosu etagara afasira e dosika sira falan bala dosika sira ba sira ba akerani sira ba awasira wolela abarika jeli somarila mana mumbai Lare! Iba frustraye kaka barkani mauma e la gare tawe ba solo tade. Okuma tanga lokuma e muluko solo mana. Segu de sora bajuru be ka fo bajuru tiki de nyana de. Damba e bulai. Sakili ba e bulai. Kili ya Musa no ya Musa wana Musa. Magane madina ta Musa magale. Iba lo sora e sunna la sora be garaba. Ay wa bulalwo. Bulalwo. Dama sora sora bari sora me karaba samay mbimani ala de ibolo da doni aye jigi foli law ma don domina nya soro ami kuyate de no muke de no fe
ay na don sijo la sura ka so jeli so na folo la fonfara Ni be ko fasa dai ba fo ba solo ka ni ne ka de ba mako kirin wo be no fa bula muso mi no fa flede akade ko be ka do bina ka ci abila mara mo baba na tara nya ke ni baba chaman chaman ma toro se ku de ma fo bula muso ali bafuye ma fo bula muso balole tede finisira de abari woro ke sura balole menye musa bugu nena sura balole mbe au be mbo bula muso uchela mali nena yiri na jeni bi jen kasira fe wo fe no fe ya bedia Jaminyata sungani faridala babi sama avula puma jawi malobolo abadi lagare makadi basolo kante mako television songo lagare dongli da defendi mo ma kuma te fendi mo ma mami kadi mo yo de bi ka kame e ma nene originally mo yo doro ne bi to ka content parce que ne be fendi mo ba de segude nuna masuma kadi ndaga public client de na ala ila wo be mangaza sila de sira ne bariga ne ka million tigi de ne ka sira su fe sani nga dugu jani ne be biriki di ne ma ko kuma mandi de o kuma ye chinye ay so mobili kile la domina ma fo mara bumba ko kane go sinni baba chama ye sababu ya atara de ngudi ka domi ayen son wabi nani de ngudi temena dogo kungele ayen saka faka kane ni lagare invité 30 minutes enveloppe dira umma o kuma ye chinye de ache kan so enveloppe la ka saka faka basura kadre ni mara bumba yo fana kera mali lagare iba fa segu de sorai ko do be sega mo son kene ka ko na plena kita tigi ka so ni morai Dauda dem bele baye avion ta bora pari de umunja lobe mi lare nimbore sira kona den dangoro baye avion ta abora pari anana de umunja lobe mi ni farasi kan wala ibana chiabila umura baba abi akile jigi taisa wala tamma umusa gode aramata sagode jeli ko jigi wala mila mamare bubamba ne kasira bafulu ko nala tamata maka bafulu sanye 3 million ala mamme bafulu nana ka bo farasi ko ne kana bafulu ye mali tugudi lare namusolo mo bafulu ya soro tamba hakili de be ela bafulu ya soro tamba bife bafulu ya soro sababu nyuma chama be tamba bolo buba be femi nyina ba nyina awne ya akoma takara bafulu nana domina lagare kasira ako mariamu lagare funi suseri mandomina suno yene kalagare nenye ni kasira femi ko farasi kane malone to bachi mai de toro nala tamba lagare namuso nebe demuso sebela ma yoro dombe demuso dusugutigi yoro dombe wono yema ko gila nya mo de bunya ta kolama numu muso be barola bismillah barola nameko sira ko be manu nana alu bismillah barola nana nakabo pari namuso no wala hora muso to be bolika dogo la kuma mina Dauda de ne ba nyoko aka jelu wele ki kata nina na umunga taxi passe batanye namuso no aya sabara di ne ma sabara to kote de kabi ba solo wolo la de be marki de do al ne jole flani minyen se na sa france ka ba don mina tan changer sa me bono sabara yi namuso no iba fa kona muso ka sengenye ko pari mandi bela munu mana ta nolu nana olu ba fa ko france mandi france kadi de ni be ma nyumangi fala ni tarada de be tugu idalai umunjalo ni wula mina bi mama ko ngafowa nekulo tawla de wa ngada bla ngafowa originally mogolu ne kafowa ne lamene jamalu kafowa ne kanu magalu ngafowa mudu ko solo mana ametile mina kelete de bolo de abe bawde bolo dulu baye sumay dulu baye fana be dulu baye kala ba chippa fana wala muso nyale ndedu munu baso na furuma ka furuma to ka ta kotontala ndedu aya bono fila koro le butawla na muso e ba solo kungolo ma ye ba ma ko bazi be korowa o kuma tangalo e awani kongo maka no kono ko ba soro ni bazi ngoro itene yeye ba solo te ta bazi be koro me no koro ma domba ma ko de jonya ne ma jatigi nyuma koni bade farasi sirala ngana muso ndula lagare balo lembe dakara balo lembe ni ka jigi ay de ayumu ibe war min ne ma nati tanu no de I wulo bade ko kami nyugo nyedu o de nyala muri bo balo lembe pari
ibe jo ora mina ibalema yo kele no ala nyena ni e tie soro ni balema ma ji ala fude do na e fini ndi man ya do doro jeli ka wi nyininga mo na ya abena na kanule lagare bari ko mi me bara gele ya ayala janyo mulu donni na umu ya minanta na jigina Dubai abi to Dubai abi samara marku foto chimba soloma ko ne be min fe kongo iralela na musulmana lagare ne umu ya minanta ni delika ya minanta na tara Faransi abe sabara marku foto chimba soloma min kadine ko ne ka ira alela sira ko na de ba solo bi nyininga wulada ina Faransi bio be chogodi mini nyininga wulada ina Faransi Europeo be chogodi dilika mini nyininga wulada ina itanya ira demisenu na wa munu bane no wolo ba baraka nyinini ma itanya ira ulula umu dilika iye Faransi minanta kata soro nyogona ubende ibita do mina nyogona ude welela ku kata umu jalo kumbe ido na kalo sabachi no lubolo de atlala ka kila ko nyogona ka nyana bo umasaka nyana bo wele blala ede ma ya nyana bo de sira kona de ne ye dongo do na keranga donye sakunu satigi de fle ni sakunu sada la ba sa ba kemeni ko hora muso chama me na folo nyini isakoti ka na folo la chama me wari nyini iti seki ka wardu nene flamuso wele pari abe akili jigi baba so de na saliso ninya flamuso wele pari abe na akili jigi dilimu nga je droala saliso umu abiseka koroni ye shide latini dambe chede flamuso utikelenye alu tangare fo umu ni dilikaye sarwari dilini wala la wala laila wala ni bekiri fade nyedunya be dia dilika kemani dili mangana ni kemasuma abarika ero la mara mumbai kona musode akabaraka babi sabala sisaka dinu mukema ko dakurunya abe wala musodo wala tabolo dibolo kadinya makala ne no wanillahi wala muso mangane umu taele horo muso yo kado pari ni nana bama ko be konta ni tara pari be konta emi bade uni sinji usigilenyi kani mbeda ika kana ko basolo kadiye e fly ne numunde alaka jodu wanje mebari kabila ameli kafiriye Kungolo na beka maramu ba kujinya kono ala de ko da wala gare ko fente toro net segente wari bo fana ani hawa ninga fure ani fanta aya bare kamaramu ba e me Afrika so ke bama ko ala de ko da wala gare ko fe kula te nyanga te ngulu ta foraside kabari kabila ada jabate yo kuina jula nyanze ni nyanga te ala de ko da wala gare makie sarwani be wayo jibe jimani bintu kulubali masa kuluni masakata sanani ala ibonzo chukura mamuruni jabanane ibali malube minata domina kaba Faransi nada tara sesebela nyasumusigi sumukera ninjeli sonna folo ninjeli so wari chama je kakeni bonyaye kakeni karamani wuni chama bae wali ay sirabila nayere la gafu awa na ben kungolo gila aben nege kone kana tor awani ngafure ameli la kala nene vela ameli ko afir lagare nanye flamu so wele bama ko ni pari abari ka wari la hawa jabate muso de mbalole me ambulo chiko jalo na musulo ay muso jumen furu sarankaba musabugu beldam ni basolo kashira lagare ne yita itara nyaga ke musabugu munu yene ka nyaga bismillah ni ba ke meni ko yo lu de sigilen flede meta nyaga ke domina madugo musabugu la de flade ni de liso wari e ka ke ni bonya ni karama e basolo nambali balu bole metu lagare ani to mangonde mogo da be mogo kanu anyena ni komplenya soro itati ka ke Fatmata de fe madame Mansour anya de wode ka sa musabugu ay basolo kele so wabi nani sara isababu do de nyafa ngonkora musobe musabugu ala e musabugu dugule zradia me kanake masaka e musabugu musobu no kungolo bu kandala anolo wili na ko basolo ko nangata ala ne groupe beldam sababu naka ba kemetigi de awye awne wula ndi mode ni wula ntamba mode ni wula ay tara sasa kata denga wolo Ameriki
k'i to Amérique ka téléphone ci ba solo ma n'a bɛ ne sɔn a bɛ ɲininka de mun ka di n ye n ye Afrika so kɛ Bamakɔ ye duloki don ka na Ala ni fila den sababu Sarankaba n'aw bɛ baro la yan n bɛ barika da aw ye barika da tɛmɛsi ni kɔngɔ cɛ alu barika mulugu solomana alu barika dongo do ɲɔlɔ ni dongo do kɔɲɔkura fanga barika bila lala ture ngana mane mori jande ngana mane mori wurete ngana mane mori ale de man ciya bila basolo ni maramu bama kangana goro bene kene ka flana ye la ya la barika lala ture barika mogo kanu baga ma sondo ilade ikadi mogo mo yobi ilade dongo do idu kadi mogo minye abe feke jeli yankuma me dongo do imadi mogo mo yobi la ciya iko lagare ni ye lala fo lala ni foli ka kan dɛ maninkaw ko fitiri wala ye wulu mara ko bɛnba kɛrɛtɛ ye wulu bila ko wulunin t'a nin dɔn wulu t'a jugu dɔn ko sani i k'a kɛ mɔgɔ ye min t'a dɔn i ye k'i ka wulunin ye k'a k'a ku lagosi i ye a fɔ lala ye k'a k'a barika ko siɲɛ kelen ma wasa kɛ ko fila wasara an ɲɛ tɛ jama la wa an ɲɛ tɛ jama la an ɲɛ tɛ jama la wa jama o jama bɛ nin kɛnɛ nin kɔnɔ nin bɛɛ ye hɔrɔnmuso VIP ye ne la turu fɔ la jalila ti turu fɔ la ko ne la dunu fɔ la jaliba dunu fɔ la mariyamu ko sɔn na ale sɛbɛkɛ. Ni y'a daminɛ bali daminɛ de ye an b'a labɔ ɲɛkisɛ la seli de banna sisan aw bi yan a y'a fɔ ko wash. Voilà, c'était la première prestation des Basolo, Kanté et Mariamba. À présent, nous remercions nos différents partenaires et nous commençons toujours par le CICB, le Centre international des conférences de Bamako, pour cette magnifique salle. TM2 et le RTM, nous remercions toute l'équipe. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, vendeur de basins. C'est lui qui m'a offert ces beaux basins. Son numéro, c'est le 76 54 26 26. Et Mandi Couture, chez Madame Sidibé Tamarba, à ACI 2000. Et c'est elle qui a fait la couture. Son numéro, c'est le 66 76 91 67. Et nous remercions aussi la star Amélie Coiffure à Misira, ici présente, et Awa Sanogo. Son numéro de téléphone 76 47 70 22. Mimi Flora à Kenzambougou pour la décoration 76 26 85 65. Et pour terminer, nous remercions Kagoro Traoré dit Yarare. Son numéro c'est le 66 98 63 98. Allez de Salé Woussou. Woussoulandi ou Babolo, Woussoulан Yere, Grégere ou Babolo, Flekenema avec Affaire si vous êtes intéressés. Nous allons partir avec la première rubrique de cette émission, rubrique révélation. Bi Anga révélation Basolo de a choisi à Toro Ousmane Kanté. Sans plus tarder, nous l'invitons sur notre plateau. Mimena Bossissa Mbena Kalifa Dombade Ninsinji Bella Fon Toko ko Nyamakala ni ne yɛrɛ dɔgɔnin de bɔtɔ ye fa kelen ba kelen balo bɛ kɛ cogo min ni saya bɛ kɛ ten ne bɛ taa k'a to nin de bolo donc komi ne bolo bɛ ko wɛrɛw la n b'a fɛ ka kalifa don jeli ɲɔgɔn bɛɛ la denmisɛnnin dɔw bɛɛ k'i hakili to a la ale de bɛna bɔ sisan awɔ. Rubrique révélation et mɔgɔ ma deli ka bɔ télé la du tout. Bonsoir tout le monde. Yena kulala numuna falani mataraka
sama kulula sama ke nabi wele nabi num wele kande fakuli kumani fakuli daba ye nakulela num kala kande ame kuyate de num ke wele kadi mbolo de bakari kande de num ke wala abarika jigila la duni mangiri ala dami ma koromando jaga kurake kunde merci beaucoup merci
Awniya me nyama kalanjini fana Jali bonna ni mu bonna do di misala do be wulila Na bara masajo na fana Ami gwede wulala koronina yalla Ami kumare wulala de marika mala Binu funa kumare de balibe kuma Abarika na wulala ko to songo Mi bali wale Nabi jawale bamana Mama juru karana ni bene karaba fenne Bula wuru bula ni fariado Bula wara bula ni faria Bula dugumanda wala Ala tamayo ini barika Abarika ni badawnya kontongo Adoni wula Ana ujanya uni wula Ana utari uni wula Ana usina uni wula Ya tiki bela jeni wula la baro Ngami tamadoni mikere masa dola Ya furi awade baliyo kata balika Ya Mabadi kanuma badi la dia bado Kuno dene kasira febe ko bamanyare Mikura juru mana ko fana Mumbala tige Dawni barika Bibali barika da Kalala barika da Ture manju mi wele Beretangana mande mori Sisangana mande mori Kumangana mande mori Mande mori falani mande mori Laba Ay juruni zuma Baliwala Falabikasi Panda falabikasi Yatime falabikasi Digida falabikasi Panda bikasi kulye Panda yani mananye sarwana Niyala la wele Dokono muso jirenda mi barodela Ade nyanganu kotoko songo Kane wala barakanu kotoko songo Kabinu funa kanu kotoko songo Dami ma kuramando kurake kunde Tanti sajo ini tama Kama muwele Kajati kichema ni musamanu bewele Kane sekena ni monona Alami basulo kande barika Alami kisila sumu juguni na juguni Nyajugu torama Pamanyara Bine biye fana Ayafo jati kilu nyana Bine biye fana ya sini ala kale nye Pamanyara fana Ayafanga baluluma Ayafanga baluwele Baliwala Baliwala Baliyo Sarwo baliwala Barikana folola kontoko somo Nabi baseri su barikana dokono muso teretanye fana Fatumata binu de bali ko barika Nabi tama migara masajona Yo Allah Apeni ala anga uli adugu te kuila dani uli adugu lukunye Bami de nangamani duga jabi Musokora de nangamani duga jabi Yagare de fadin toro Nabi balima kola chikolo Nabi baliwele katabali kanja Mame balaila de lare kolo lare wala Bakari balaila wala de marika malafana Bati yani de baliwala
abarika turemano abarika bamuri de bari koloti kolo baru bela ira de nakamani dukajabi Barolare, Madame Sembara, Bariwala, Sembara la Siriba, Cobarica, Sembara la Nagamula, Cobarica, Nabora, Noma, Najadilu, Nabijadilu, Welekele, Yaijara, Sangaranga. Ture muso ene zona bolola botoko songo fanade baliwala Ture manjo abarika solo mi masa chamana imakari Madamu Sako la shiriba ula Sako la nangamani dua jabi Sako la nangamani dua jabi nabi baliruweli Bamana ngadela Kere budu kubadali barani imba balia Bamana ngadela Alani esaruto bisambe bibarikata buadinga bana ena mana ngalondo ni fo Kalike kamale wo anira tema kumala kumado malia mandi Sorumani kirikendanya so wala so tikidana aki jabi mere uro deni mawala abarika Balia neba na fana ni simoka tikilu barikada nakasira yela ngasoke ko pamanyare Nekasira yela ngasoke ko pamanyare Nganya fanga kumadela nyamakala dini kolejale kadi macamanya anga uri ajugo hunde kulade Koda walare Abarika Inu kulade bariwala Madamuluge nabi madamuluge wele Madamuluge nabi madamuluge wele Natara janoninge atete buku janonin diara jelena Janoni mita janoninge Misuno ba masa dume gaso sansaba Misuno ba masa dume gaso malabire baliwala Kanga uli ajogo lukunye Kambonya kangarama kanyiran somarula kelengele jaja Masalu be mangane Jira tiga jam ko nya jira tuku utura kelengalanye Abarika na bola ko to songo abarika tigi akumala ko to songo abarika tigi wala ula ko to songo tabi makoro mando kuraka kunde badi indakala ko na enda fisir wale Nakasira yala ngasoke ko pamanyare dunia kene fana Kona yo jara sangaranga nungoni bala bavara ni kaulajo ka dunia kuru iba fa woloso ka seri ko siratikade bijira wale ka tawra konna
Mijarawele, Kona Sangaranga, Mijarawele, Sangaranga, Sangara de Viacone, Sangara Boribacone, Tuganda Melade, Ngana, Maulana, Ula Fabrani, Babala, Nicola Dukumatique, Yadute, Kamibamana, Devil Messangaturu, Obening and Jamangara Bajara, Museum and Asokadela. Labide Badiwala, Srufe, Colonica Rapone, Visuale. I don't even know you like Asokala, Manare. Mitu Barigada, Pranissimo, Carosimo, Carnansimo, Tangalasimo, Anila Valesimo, Tudubacabala, Simone Jataba, Narana, Sengarimana Jata, Bolakarimana Jatawala. Namanani Barigada. Kaladula samwe maminaka, kaladula samwe dubaka, dubaka ke, patiaga ke, tokofe tokorani gerekala, ibola bila juru bakala nana, bamanjuru nani, bamanjuru la kumanye namo. Ko barika fa ko yo jami jangoli fa ko yo ko le tindimba bula buru buru bulani faria bula wara wara bulani faria fa ko le gumma fa ko le daba ko le barama ko le baranda bamali asumana mo nyamanya dono to mo ngana mangana manne ngana te kelanye sulumani kande ala bi sura si jami kana yalla sulumani kande ala kane ki dugu sabwe bada sulumani kande ala kane to paten jamana bada Sulomani kane alaka bali maya doye alakani bekisida ye baliwala ame kuyate de baliwala bakari kanne de baliwala kanne kar kesir dang lidala de taw sangare de alu sangare nekra kono ende bisir wala de ami muro juru ta domina bama nyare nabi fa koli barikada godoni bi fana ta kala de Dari dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya numu dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya funa dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya John dong mi barola, ayah apa koloni makan do deniya ami kuat de kono maku apolo, makanya kan de kono maku apolo, ami kumara de kono maku apolo, bariyo. Nabi jatiku barikada, Solomani kande jatiku barikada. Mi jatiku wele, ni foli bora seguchiro ni bazano, balaza banani, baza kemenani, ani bazani kokuru ni kele, dukule beta do sango dunanya dandi surwo baliwala. Dali bubaya jaba, tabana kadla sangoe. Nanu debila jadi yakali nemu deni bi fasiala ala deni mangiri nemu deni bi fasiala ala deni mangiri sarwo yalla afala pananga sorama wasoya sangabi madona dama Gobi mo bila koja, akoli mani, akoli mani, akoli mani, akoli mani, koli mo bila koja mana, koli mani, koli koja mo bila koja mana, koli mani, baliya, baliwala, Islamade. Nous te souhaitons une belle carrière. Wari Chama, tournée Chama. Beaucoup de belles choses dans ta carrière.
C'était là la rubrique Révélation avec les petits frères de Basolo Kanté. Il s'appelle Ousmane Kanté. J'espère que vous avez aimé sa prestation. Amena Niningali Damine. Basolo. Nianga Sambe émission spéciale. Awo. Sanangi Nininga Ibora Romina. Awo. Ambefe Ika Folike Kalase Ijatiguma. Awo. Ani Malien Bella Jenny. Awo. Lala mbe ala fo. Ala mi yan sigini kene sanuman bayinka. Ka ala ni kira wale nyuman don. Ka barka dan fani mbawiye. Olu munu kira nga jena tige sababu ye. Ni nyolu fo ko olu barka da. Lala ni ame nyamakala doro do de be kala kila. Nyamakala koroba munu sigilen bien. Mba damine mbawla. Mbufu. Aun teka foi fon nunonga koroleun ko. Weche. Mɔgɔ min ka kɔrɔ n'i ye o b'a dɔn n'i ye hali n'i bɛ se n'a ye a b'a dɔn n'i ye. Aramata bi yan sira ni hakili bi yan sira ni jigi bi yan sira ni dilanni bi yan sira ni muɲu ni sabali bi yan. Tanti Umu bi yan min ye dayɛlɛ ne ye jabatela kan don ja kan kuma diya. Mben sigi so dɔrɔn ka téléphone ci. Ngo kumbati mako b'i la bi nga studio kɛra n b'a fɛ I kana dɔnkili da. Ali Fofana se t'o la. Awo parce que ne ale wele dɔrɔn ordre bɛ bɔ Umu de bolo. Attention aya di Fofana mari. Non mais Fofana ne fɛnɛ ka di Fofana ye o. Fofana fɛnɛ b'a dɔn ni avec sa permission. N'i bɛ muso fɛ I bɛ k'a balimaw fɛ wajibi. Oui tiɲɛ. Non vraiment Fofana yɛrɛ. Oui tiɲɛ. Dan fosi t'a la. Ambala de la ku kambe. An bɛ don studio la fo 4h du matin. N'a diyara Fatimu ye a diyara Fofana ye ni Umu y'i imposer dɔrɔn a tɛ kɛ. Oui tiɲɛ. Ni fitiriwale wele jahanama kɔnɔ n'a m'i laminɛ dɔrɔn a maloyara. Ala kana n kɛ fitiriwale. Ala k'an kisi ima n'a ye. N'o bɔra yen n ye kuma kelen de fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ segin a kan. Wallahi Burama Sumano ye ŋara ye. Lala. Mais ni bébé ke ngo Burama Sumano sigilen ala te furase quoi. Lala. I t'a fɔ ko n y'o fɔ mun na. Parce que Burama Sumano fɛn dɔ b'a la ne bɛ fama ɲɔgɔnna de ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka denmisɛnnin maa 100 fara ɲɔgɔn kan. K'i b'u dilan. Bagan 100 bɛ gɛn ni bere kelen ye. Nka adamaden bɛɛ n'a gɛn bere de don. Gɛn ni bere de don o ye tiɲɛ. Jama mara ma nɔgɔn dɛ. A ka di don dɔ la a man di don dɔ la. N'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye hakili de b'a tɔ dafa. O ye tiɲɛ. Tout à fait. Ale ko dɔnniya min b'a la a ka bon ale kelen ma. N b'a partager ni denmisɛnninw cɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni n ti yɔrɔ min na jeliya kana kasi a kana maloya. O y'an ka kunnawolo ye. N tɛ se ka na n sigi yan Jamusa mɔden ko n bɛ kɛ ɲɛngo ye ko n bɛ dɛsɛ k'o fɔ ayi ala m'o numu kɛ kɛ n ye. Ni min bɛ se min na dɔrɔn o bɛ s'o de la. An b'i fo. Fitiriwale ma fɛn kɛ a ko de ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ. Ne bɔlen Segu kana Bamakɔ yan ne taara du fɔlɔ min kɔnɔ jeli du la o ye Jamusa Sumana ale ye. Jeli fɔlɔ min fana y'a sen ta ka taa ne ka ɲuman segin ma o ye Bakari Sumano de ye. A yɛlɛ o yɛlɛ kuluba a yɛrɛ de bɛ taa ne nɔfɛ ka yɛlɛ ni ye o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n dɔn Bamakɔ Ala ka lahara sɔn sumaya ye jeliya Ala ka jidi Ala ka dɛmɛbagaw dɛmɛ Ala ka sitanɛ kole an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an ka na sɔn fɛn wɛrɛ ma an ka kɛ jali ye Solo yi Kante Bamangana Kuyate musow de Ala k'i dɛmɛ Ala k'i yɛrɛ sago d'i ma i y'an bonya Ala ka bonyabaga d'i ma ne bɔra kuma la Ala k'aw sara. Lala ni n y'o foli kɛ n
bɛ sanbɛ kɛ awɔ mais sani n ka sanbɛ kɛ ko jama ka sabali dɔɔni n bɛ Ami Kulubali fo ne yɛrɛ ba muso dɔ bɛ kɔnɔ ta kalo 9 I bɛ den wolo mais min bɛ den na mɔ de ta ye den ye n b'a fo k'a cɛ fo Dirisa Kuyate Lala ne ka pivot ye n ka quartier ni n balimaw de ye n'i ye ne wele kɔɲɔ na dɔrɔn I ye ne balimaw wele n'i ye n wele denwuli la I ye n balimaw wele ne bɛ show o show kɛ Bamakɔ Lala ni ne ma mɔgɔ ye ne bɛ n balimaw ye o ka di ne ye kojugu sira ma ŋɛnɛ silamɛw ka dugawu kɛ Ala ka ni kɛnɛya d'a ma amina rabi kunba ni hɛnda sigilen bi yan Ami fasa dara sa yo ko bɛ lamaga n bɛ dugawu kɛ sankura Ala ka hɛrɛ d'a ma amina cɛ tɛ minnu bolo Ala ka cɛ nɔgɔya olu ye amina muso tɛ minnu bolo Ala ka muso nɔgɔya olu ye amina rabi den tɛ minnu bolo Ala ka den d'u ma amina minnu ta ye baarako ye Ala ka baarako nɔgɔya amina minnu ta ye nafoloko ye Ala ka nafoloko nɔgɔya amina Ala kana nkalon da an na nkalon min ni tiɲɛ bɔlen amina Lala Ala kana mɔgɔ jugu k'i seere ye amina Ala k'an laban ɲa Ala k'an sutura n'Ala ye maa laban ɲa k'i sutura ka ban fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o ye tiɲɛ ni n sera maa min ma o ka yafa ma awɔ mɔgɔ fɛnɛ sera Basolo ma n yafara bɛɛ ma abana o ye n ka selimafo ye ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo farafinna ni farajɛla ka samɛ fɔli di n balima ni n sinji bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ kɔfɛ Ala k'an ka sanw caya san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ka sali Ala ka ɲinɛ an ka taabaw la donc Bamakɔ jatigiw u ka yafa u ka ɲamakalaw ma anw ka ko tɛ ban o foli de tun bɛ ne bolo k'a kɛ o diyara an ye donc an bɛ na aw ta aw ka dɔnkili filanan na awɔ aw bɛ fɛ ka dɔnkili jumɛn d'an ye an bɛna min da sisan o ye sanbasike ye Samba Sike awɔ d'accord parce que n'anw bɛ dɔnkili da ne bɛ n dɔgɔnin de ɲininka min ka d'ale n'ale b'a yɛrɛ ye o kɔnɔ dɔrɔn ale k'o ta n'ale ye timimanw fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ duman fɔ awɔ aw ma bi ta ye dumanko ye Samba Sike, Samba Yaya, Samba Sike, wayo Samba Yaya, Pekadisa. lagare sama bɛ tiɲɛ mɔgɔ ma Ala ka kunnadiya sɛbɛn tiɲɛ man di dɛ jɔnni bɛ baga ɲɔgɔn ma gansan Wula labaro sira Samba Yaya, Karafandi wo wula labaro sigira Samba Yaya. Akonte na nyaga sigi jalo leko netina suare nyaga sigi oro nyuma kasarade waribe oro nyuma kasarake sanuye awea oro nyuma kasarake aya woni akamune kename akana menema ngadambe foi lagare sama bɛ tiɲɛ mɔgɔ ye Ala ka kunnadiya sɛbɛn o tɛ tiɲɛ dɛ koloni filila lumbara talulawa abena mena de donc so de be ambiada makomale kala no ko faida talula iye koroten tigilu dawla talula maria mona koro koloni filila dawla lentalo alla wala ne ko dara dama bete Jujuanamo, Samuna, Chumuningala, Jujuanama, Lamani, Kewu, Jalol, Kewia, Jamu, Jahuyati, Ugonya, Jumunumanti, Jalo, Fandanti, Nedumamika Jaluye, Jalo to Fiele. Samba Sike da la ya ayo bolo da doni nangara babaro ti dia fo suka korobaya ni wula sera ni erma doro nangara babaro be dia ne wele bla
ne mode kumbati madonna la ondo na sijo la nyeni yoro fo chogoro de kumba ye de kumba kole de kumba jele aida nyeni yoro fa mama poli ni mode nye Fatou sira balole menye aida kumbati balole menye u balole me Fatimu Jabate an ka sira fengo fenno fe ba dama seli wo seli ba mu me envelope ko na bene ni Fatimu nye jigi yala de aywa fawali wa chumunchigi sila magali fawali kamatega wali solo masayata yeah jali beni barfa wasalina jali ala sulgaina ko lagare jabi sirata nisam kamalanya ya janjo diara la de Fatou siraba aja mamusiri dew chogoro dew aida ni Fatou an kasira dongo do yandeme kasila an yelela dongo do yandeme yelela ba solo ma foi ken fa solo mandeme mina jara ya kumbata suna ni Farida la janjo diara la jarala ayisi ka balima ya tla ka sindi ya tla kumbe magoya de ni samba sige fobi mbadi hora muso ko fronto mabute ni mambo aka farnde Madame Concert, elle n'a pas parole à Mbebarkada parce qu'il y a un bande de Moussochima. Hora muso de bisonjali so miliona basi koro dungu duwanya ni dungu du konakura fanga bari kabila atamu ibada sira besim dara tirisi me bari kabila ara kenya ide masana nyanu maunia million tigiya basare abadi lare mamuanda ni tigiyala lagare namusolo ne wele bla horo muso ka bi kadi sinin kadi made bayni mademi sanu fa ma kele me ka nyogo na utoro de na do na horo muso to be munande nya soro ala ni nyera baden sababu kukuba wo bantamba nyani samagera koda wala gare ni mabi balma fedore be sababu nyuma nyira la matu sigile fle ala de ntaka tani nyama dam komisere kaso na ben gosi ni biriki wede tongole dingolu tongole koda wala gare la gare munu mana kamarola ala numula wayo la gare kadi la gare dumamba mena kuma kana fo ya baba ko kalu foni nalu doze ni dona duba kono mama ko duba kono mama nyare chokora baninga denye la gare musokora baninga denye la gare ni tunaya ya ko duba kede ala koda wala gare mentula la manna mena ke domina amerika de somarila mariam boy ale ne ntaka tani nyama dam komisere kaso ntara mo bayni nabi na nyagala ko gorobina kene akwa basolo al ne ma yan soro me mantu chiva national la gare lu jansala national ale ye bade ko manyede chauffeur la gare chauffeur mi magaye la resa la gare nyafa wolo muso ye ngoten chama wolo te da luyede ayish yani mami nga ala deli chama mbala ala deli na te duba mi kono duba la ngolomba la gare te quartier mi ngo quartier ba fuelemba ala te sigida la ngolo ani ni ba fe ka muso furu ijije ka la gare ni nu furu sa la gare ndeka me bayni mi mandi ba tana nyogo na uchela iba fa ko minyo sojo ka fana babla kono o bayni de wele la de idina ndeka hora muso santam kuma kele wele ye shubi yele mamunu ti yele ma tlebi yele mamunu ti yele ma nu dala kuma yu fadenyi aya fa baba ka ami chamu yo ko ba solo ko kani wula chamu de man chamu ngarenchi
b'a dɔn fɛn min ka di sɔnni yɛrɛ la ni sɔnni bɛɛ ye wa maintenant de n'a bɛ ba solo sɔn a b'a fɔ de solo fɛn bɛ ne bolo fɛn tɛ ne bolo n y'a ɲini ala fɛ ala ka n sɔn don o don k'i sɔn ba solo hali ni fɛn tɛ n bolo i kana n bila dɛ Sorboy o bɛ ne hakili jigi belebeleba dɔ fana na tuguni Fatumata Gundo Madame Mariko Mese Mariko la seri hɔrɔnmuso min bɛ nin kolo dɔw ka kɛɲɛ hali ni ma kuma Madame Fama Fatima Sogodo ko bɛ juru bɛ sabali la sa ko ne wala tanti lagare maɲani sa lagare i b'a dɔn min ye Mali bila bɛɛ ɲɛ wa sinankunya bɛ anw bara yan tulonkɛ bɛ anw bara yan sinankunya bɛ anw bara tulonkɛ bɛ anw bara lagare n'i y'a fɔ ko bazɛn dɔrɔn Mali de ye premier ye ayiwa an bɛ jamu cɛ de b'i sigi ordinateur kunna dessin o dessin bɛ bazɛn na ale de b'a bɔ yan ka taa feere tubabuw ma Allemagne u b'a bɔ ka na anw bɛ Paris Baba Jalo ni bɛ fɛ wolo ka di i la wolo masolu a ye lamɛnli kɛ ka taa kali sini ni bɛ fɛ wolo ka di i la i denmuso fɔlɔ tɔgɔ da Fatumata Binta Rasulaye a bɛ kɛ sita ne tɛ tigi muso ɲɔni mɛ ma ba ma ɲare lagare i b'a fɔ Baba yi ka ami ye ko nin dalen bɛ seli o seli sutura fini k'a ka so n y'a sɔrɔ jeli ka sababu ya la mama ɲare ale de n tan dara sumu kɛ Madame Fama ye n kanu ka nafa ɲa n ye jeli muso tɛ fitiri wale ye i b'a fɔ jokaramɛkɛw kuncɛma sumuni ye jokaramɛkamalenw kuncɛma sumuni Ibrahima k'a bacili k'a bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani wula bacili jɔnga bacili garanti a bɛ n'a kele jigi ala kɛja i de bɛnɛmɛnɛ bɔla masana ɲaganu bawli hɔrɔn kamalen min bɛ ne invité ka tiɲɛ bila ne ma ni na sirifumuso Haidara Bani de lagare sirifumuso min wolo ni bi cɛ a ye jeli muso min ta maramu ma dɔn Mali a bɛ invité dɔ min na n b'a kɛ min na ala kɛja i de ɲaganu bawli ka bɔta ka sama ka ne so miliyɔn kelen na baba ɲare o dalen bɛ ba kɛmɛ ni ba bi duuru kan i mana min kɛ jalo an b'o f'i ye n'i ma min ka ɲɛ an t'a f'i ye lagare n'i ye jokaramɛkamalenw wele jokaramɛkamalen bɛɛ ko tɛ dɛ minnu bɛ se ba solo kan b'olu de ma a fɔ ne ka jokaramɛkɛ ye k'a ye jigi min ta Papisi ye an b'o barikada a ye jigi min ta Lala ye an b'o barikada k'a ka jigi ta Korobinɛkɛnɛ ye an b'o barikada k'a ka jeliw sɔn fɛn na k'an ka sɔn tɔgɔ la bacili jɔnga bacili nkarinci bacili fɔnincire bacili jɔnga bacili zanutigi wuyo bacili warisigi mɛ farika bila Umaru tɔrɔ dɔ mɔden ye Fatumata Jawalija fila de minnu bɛ ne wele ka ne gosi ni jeli sɔngɔrilu jamanya Hawa Jawalija mɛ barika da anu mɛ barika maramu ma dɔgɔdɔgɔ ɲɔni dogo kɔɲɔkura lagare Basalifu mɔden ye avion ta sisan a bɔra Chine dɛ a ye tagama o tagama kɛ tagama bɛɛ kɛra ba solo kelen ye original dɔw bɛ yan a y'a fɔ wash Kakurupu sigi foli la sofoli Kakurupu sigi jangara fa jangara ngarenji bacili janga bacili fonincire Kakurupu sigi Kakurupu tɔgɔda ko kurupu originali a jeli muso fɔlɔ tun ye Maramumba ye ni ne ma fini ni ne ma ɲina a kuma kala fɔlɔ tun ye Basoro Kande ale de ye groupe sigi labɔ tɛ wow lagare i b'a fɔ Kulubali musow ka sɛbɛ ye dɛ ni baro kɛra jokaramɛ baro ye dɔrɔn anw bɛ content jokara kisimare jokara karenci ayamaruwa jokara bɛ kemina kanuwa kanuwa furase a barika jalolu ye don o don bacili jonga bacili karenci Sorboy debi ala ka jokara mɛ da olu ma kolonkolonga jokara ma bale jokara karenci muyo a barika le jali de lunye mɛ barika bila bajalo tara
wele aka barika shage mariki la dondola imana minke mara mumbai me bonya barika la ye na soro mina tabilenda no muka solo la solo mani kande lagare nebe damele muso ka sebede la folo nen la mina bajalo law awoni original code yambi strane avion ta sabora Chine asere tumama yese na sabara uchama mbasa nunu bado kone ka vie markidi flamuso de ni ba solo hamina ni sengenye mine mbede wele telefone na ni nya wele ba solo wari be jige orange mona na bambu amba binani masa iye nyaka sigi dondo la bozola ka tiabla ne makonga maramba wele de antara nyaka sigi ani femi mbora bazi jukora kera ala Sorwa jime Solomani Solomon sayarembe bari soke na fama chanchugune debi soke lukena doni madoni talaya soke na fatbana ne manyina de lare amena wana doni bina jani musol kirina kokolu wala maramu mamma girigiri ame kwendene achemi na maramu mamma taranya ke ne kusira ninjeli so markiye kane kusini ninjeli so na fololo mfana chamba kankanu magal fana chaya chugune imaye ba solo disigi jona baba ko parce mitugo jatigi munu ko benga kande me nene jatigu ni foti gara chogo chogo nene ko jeli musomi mbita doro edebe wele stra shini me chogodi shini sira la ngana musolo me sira lo me chogodi dubai sira la ngana me chogodi ibisi nyoko na ulade nana fiye ko de musoni baro fote musola ngolo baroli stra bi konya na bode masa sira ba ani mari kilu te flanye abe wala dominantara sumusigi akorobora ka fo aka sojeli so marikila ka sonjeli so marila akera to mangande vananyanaza lare namusolo ninyo kone muso ka sebedi namusolo mala nina kasira million no fe sufe yani nga duguje ba sora be ni bolode marikebura solo mana kadinema ora musolo bolo khalinda abana abarika silala kanuna mamanyare ne sona marikila ne mamone na ya diaranya ya de jeli musomi manere ya marikiyede ala sirabala afasrae masa sirabala solo manyaka ni na ko mo do be jamakala so ki ba sori bati bolo conditiona srami kera ne fenyena srami kera ne fenko ne kasira dongo do sra kasira ne sona jie koko masira sonama ba solo bana koko masira banama masa dobe maka no nyane ba solo bi labla ko fede sra die wardi ba solo manete war barakada na bana jie be bolo wene de wele ninna na dora ba tontala o e kanu yede libore me barakada jonya tuguni Siribede masare muso mimba nyoko na ukundungodo biju simbomba nanya nyaka sigi keitala nyaka mana sigi chogo chogo simboko kale ni jelu de dana wale ni jelu de betade okoma tengalo kuma ya solomona ya ida dengulu be ka dominance mo yembara o ya soro dudun jaila danja gare ay son samara la samara balari wa mo abe akile digi fure de mamala bele mama chansuguni e bisu manda siribede ya kabe ka domina kachi abira ba soro kera parene kachi abira mara mo mantara sumu ke sumu diarana imana mikajani muso yembo fonte dondo moye ale kumbati e masra folo sigilenye wa srami ye dayele awye naundona hawa fari fagale biju kunde ka kene ale bi to ka buskila di de kabe awa gunga awa ka mauta ku gera yerela awa to be yoro abe fenga awa to ko lu jogo fawye wa ngo fawa na awa to ko situation fawye awa to ko lu na yara no na awa ukusale ute perese wote kuma fona laila o abebe ke wulu la kuba be kufana awa to ute perese de awa ninga vre salifu simbo kumana kuni muhammad tuna awa to lu na wulu biki fani bita nganya ngambe bida baba ko awa siranya ira ale dimanche
dimanche nata imeda dimanche minga ne dale meni masare on ko la korofina de ni ne kasira doro sirabi kashi ni ne yele la sirabi yele ni dimina sirabi ndeme dimina ni mwara biju simbombala iba fo présent denye ne re balima muso bajalo ka ni wula akabarika marikila mano mubenya soro mina tabilenda no muke sababu yala doso kuchiki mamare ne sababu yala umujaide bajalo falila ay jigi doni ini ba solo bi je do mo doni bi ta kele nyede ya dambele de ni nene kandi o doni kama toko tene na bama ko jamunten na dawla tena menin sona ko mi man nyoko na ba do ko mbola ni mbora ko mi na nyoko na ba do ko mborola shagina de nyaka wo nyaka nasira umujai ba fo kay wole blande ma foni nyere ko konte min soro ala ne bale ma wulade masamode masabaro kadi masami ni masajugo baro be jonya chikai kemani le limani kemaswa hale ni ma wardia madula le matura magani kanga jamu ke musani bugeta raka nyaka kera sisa we kana turu badenda vinga na mianda kulu barada bakarada sumulu nunkoro ke sumulu ni mbele ni de suzare jone mone katanjo nine ne so simani le masiwa baba baba jalo tarawala kone muso makaka barika kandela nine ne wele kana son togo mana mbade muso de ni ay ne togo da do mi shibe santa ani shegina wala ka nunu to ne kere fe ne stranya ko mancha aish ne stranya ko mancha pasu ba fonyo dongodo ko duguje wonje ko nga duwa uke ko duguje wonje ko ne ka duwa uke ko nga muntena ko lube duwa uke nye Allah hey Pote, la boîte groupe original et boîte bas de fallait. Alors malon comment ne tient ne donne de calene. Jalika fallait jigi. Omunja ide. Masigile doni ni ka fembe ye fona kera ka polisi la takai. Awani ni do polisi la ikadi mami nyoti gibiti labo. Si ça ne fatale no takama na Gabon abeta do mi nye téléphone chi ngo bajalo papa pasema iya pasema ngo papa ebita Gabon dongo do kuma nani bajalo sente tali lawa akwa metani na ni sekena kana mini bajalo blakata Gabon akata Gabon tuluji wa kwasiki ayetu kokolo de dia sisa no kama ko dugu kolo bora kadi mulu ko solo mana ko barika sekena de fitiri wale makela tigeda kwa nyoko na were de kanake yani wale nyumanga vote la mwola katu yukono nenya dugu kolo tigu wele abe akele digi sorasi madu dena aya musa furutisa bubala buba sako ay so dugu kolo la kumandi sura janza ni Bubakari janzala abe akele digi Fatuma ta kolo balila ay ne so dugu kolo filala kalu kelen kono aya musa furu nyesu musiki konya sola la bote sigile flede na musolo nenda magatambala sorasi madu de ali sisa ne ka mobili tiɲɛna min ko basolo mobili tɔ jɔ garage la seli ka tɛmɛ t'a fɔ mécanicien ye fɛn o fɛn bɛ mobili la n b'a bɛɛ dilan i ka don mobili kuralama kɔnɔ tuguni sɔrɔsi madu den baba den tarawele musow den ni kasamara musow den n ye n da maga fasa la yɔrɔ min n kelen ye dugukolo 3 sɔrɔ miniti 1 su 1 ne taara sɔrɔ ka kɔɲɔ kɛ musabugu fana b'a fɛ ko n seere bɛ ba kɔ musabukaw sigilen filɛ a ye ne sɔn dugukolo la falajɛ douanier kuru kɔfɛ worokiya sora madamu Isa Tarawele ni bajala ye dugukolo di a bɛ hakili jigin n ka dugukolotigiw la dɛ sorwa Fatima igani wula sira kono ni sira jala ni wula samukoba siriki jabate la
Samko wolo bade nindi ni Samko benso ala negosi ni babi sabaye ala negosi ni babi nani kura bora musambi me fane nyaate ni somani la kadi mara mumbama Samko wolo bade nindi sirki jabate la Samko tumane jabate la sirki nabe gosi abe negosi ni babi durulu chamanye kura bora musoni naidu maigala kura bora musoni baba chaman chamale maigala abe akili jigi omo maigala ala denso otirisi baze na baba nyare kone kata Afrika sokanae Fatima iga ko barika la kati muso bedena ni yolu bela jele wele ita to ne kan barka da mari sugo de minanda tugule nya wata mar sirafle de Sadio Diallo de Tijani Bade sirafui mi sugo dogo ya ni kasi dumbaliati Kajatu Diallo de Siri Jara de Tamar nebi ye domi odonya soro dawula tena de munye tamar dianye ni ya ye sanwosa ni ye santanga tamar ko yani mo ko fola muni ye ba no mo ko keleundi wode ni flam so diane ni sira wele abi akili jigi aramata sagola bintu bala fuseni mabulo la bintu ba madam kulubale madam mboro abe akili jigi mama jabatela akili jigi hawa balaka akili jigi nyuma kona tela lube barka Fatima siraba inusu Fatima siraba inusu sira kolene sira jale fani de sira hawa bade siraba inusu lagare ni sira wele iba falla sana ni fuseni ndenye fana wulen sisende mingara basolo masababu nyuma chamanye banga ustajamfai Afrika usanna mime zomi zongolo fana be fana wolo de fana wole anjeni piche jamfa wo jamfa sire la solo ko feye jamfa bechie kota chie hora musomi nyana mata do fili la hora musomi nyana nanya mina chogo hora musomi mbajo ajoro la miliare be moko chama mbolo bistrane ni mami strane joro be mina ilade Samba sige samba yaya iye korote tilo faida talulawa makumali kelalu dawdo talula mariya wona qor koloni filila lu dawdo talula ala wale ne godara la ai wale ni sitiya kadi Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djily Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel.
la doro ibabi yangala Polo kadinya makala de no wandi lai la muso mangane umu taele horo muso yo kado pari ni nana Bamako be kontan ni tara pari be kontan emi badew ni sinju sigilenyi kani beta ka kana ko ba solo kadiye e fly ne numunde alaka jodu wanje Mebari kabila ameli kafiriye Kungolo na be kamara mumba kujinya kono ala de ko da wala gare ko fente toro net segente wari bo fana ani hawani ngafure ani fanta aya bari kamara mumba me Afrika so ke Bamako ala de ko da wala gare ko fe ko ante nyangate tengulu ta foraside kabari kabila ata jabate yo kuina jula nyanze ni nyangate ala de ko da wala gare makie sarwani Wayo jibe jimani bintu kulubali masa kuluni masaganda sanani ala ibonzo chukura mamuru ni jabanane ibali malube minata domina kaba faransi nede tara sesebela nyasumusigi sumukera ninjeli sonna folo ninjeli so wari chama chamaje kakeni bonyaye kakeni karamani wuni chama bae wali ayesirabila nayere na gafu awa na ben kungolo gila aben nege kune kana tor awani ngafure ameli la kala nene vel ameli ko fir lagare nanye flamu so wele Bamako ni pari abari ka wari la hawa jabate muso de mbalole me ambulo chiko jalo na musulo ay muso jumen furu sarankaba musabugu beldam ni ba solo kashira lagare ne yita itara nyaga ke musabugu munu yene ka nyaga bismillah ni ba ke meni ko yo lu de sigilen flede meta nyaga ke domina madugo musabugu la de flade ni deli so wari e ka ke ni bonya ni karama e ba solo na mbali balu bole metu lagare ani to mangande mo ko da be mo ko kanu anyena ni komplenya soro itati ka ke Fatmata den fe madame Mansour anya te wode ka samu sabu ay ba solo kele so wabi nani sara isababu do de nya fa mon kora musobe musabugu ala e musabugu dugule zradia me kanake masaka e musabugu musobunu kungolo bu kandala anolo wili la ko ba solo ko nangata ala ne groupe beldam sababu naka ba kemetigi de awye awne wula wula ndi mode ni wula wula ntamba mode ni wula ay tara sasa kata denga wolo Ameriki kito Ameriki ka telefone ji ba soloma na be no so abe nyininga de mun kadinye nya Afrika show ka Bamako yet luki do ngana ala ni flani flade sababu sarankaba no be parole ambe barakada awye barikada temisini kungote alu barika mulugo soloma na alu barika dongo do wanyola ni dongo do konokura fanga barika bila lala ture ngana mane mori chande ngana mane mori berete ngana mane mori ale de manchia bila basolo ni maramu bama kangana gorobe nekane ka flana ninye la ya la barika lala ture barika mogo kanu baga sondo ilade ikadi mogo mo yobila dia dongodo edu kadi mogo minye abe feke jeli yankuma me dongodo imadi mogo mo yobila chie iko lagare ni yella la ni foli kakande maninga ko fitiri wala ye wulu mara ko bemba kerete ye wulu pla ko wulu ni ta ni ndon wulu ta jugu don ko sani ka ke mo ye min ta do ye kika wulu ni ka kula gosiye afalala ye ka barika ko shiekele mo wasake ko fla wasara anya ta jamalawa jamo benin kene ni kono nimbe yo horomu so VIP nela turu fola jalila ti turu fola konena dunu fola jali ba dunu fola maria mo go so ale celebrate
bɛ cogo di Ni y'a a daminɛ bɛ de. cogo di A nin da. y'a daminɛ bali daminɛ de ye Donc, an an b'a bɛ ɲɔgɔn labɔ bolo. ɲɛkisɛ la seli de b'an na sisan aw bi yan A ye tɛgɛ a dɔ y'a fɔ fɔ ko nin na dɛ. wash A dan de don. Voilà, c'était la première prestation des Basolo, Kanté et Mariamba. À présent, nous remercions nos différents partenaires et nous commençons toujours par le CICB, le Centre international des conférences de Bamako, pour cette magnifique salle. TM2 et le RTM, nous remercions toute l'équipe. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, vendeur de basins. C'est lui qui m'a offert ces beaux basins. Son numéro, c'est le 76 54 26 26. Et Mandy Couture, chez Madame Sidibé Tamarba, à ACI 2000. Et c'est elle qui a fait la couture. Son numéro, c'est le 66 76 91 67. Et nous remercions aussi la star Amélie Coiffure à Misira, ici présente, et Awa Sanogo. Son numéro de téléphone 76 47 70 22. Mimi Flora à Kenzambougou pour la décoration 76 26 85 65. Et pour terminer, nous remercions Kagoro Traoré dit Yarare. Son numéro c'est le 66 98 63 98. Allez de Salé Woussou. Woussoulandi ou Babolo, Woussoulан Yere, Grégéré ou Babolo, à Flekenema avec Affaire si vous êtes intéressés. Nous allons partir avec la première rubrique de cette émission, rubrique révélation. Bi Anga révélation Basolo de a choisi à Toro Ousmane Kanté. Sans plus tarder, nous l'invitons sur notre plateau. min bɛna bɔ sisan n bɛna kalifa don n baden ni n sinji bɛɛ la fɛn o fɛn tɔgɔ ko ɲamakala nin ne yɛrɛ dɔgɔnin de bɔtɔ ye fa kelen ba kelen balo bɛ kɛ cogo min ni saya bɛ kɛ ten ne bɛ taa k'a to nin de bolo donc komi ne bolo bɛ ko wɛrɛw la n b'a fɛ ka kalifa don n jeli ɲɔgɔn bɛɛ la denmisɛnnin dɔw bɛɛ k'i hakili to a la ale de bɛna bɔ sisan awɔ. Rubrique révélation et mɔgɔ ma deli ka bɔ télé la du tout. Bonsoir tout le monde. Yena kulala numuna falani madaraka sama kulula samake nabi wele nabi numu wele kande fakuli kumani fakuli daba yena kulala numukela kande ame kuyate de numuke wele kadimbulu de bakari kande de numuke wala abarika jigila la duni mangiri ala dami ma koromando jaga kurake kunde. Merci beaucoup, merci.
maso jalamo ifemi madobe ningangotile alana no faye yedomo kate jamayo tono de gwa yara baranda damali sumana boya boya dono tomo ngana mangana mani ngana te kelanya damajara fa kulila kame jambali ma beni kanu de do beni la diaba jali de wunyi to mangande barika nabi bali wele ala ma kana bila junno bana beni la kununga sorry, baliwala. Misa boy wele, ibunabi jali akumala kumamandi. Ami wiada de baliwala. Baliwala koloti kolo uroki akuyata de bali nisu kasimu wala de marikamala ya la ilaha illallah kabako dunia nabi baliwale kabalu wale kabalu konyumano awani ame dongeli dala nyumanda jatiki nyumanda bi sudeni nakasira na boloko doni yakanya bama nyare ami dara de baliwala ngani ame nyama kalanjini fana jali bonani nu bonna doni misala dobe wulila nebora masajo na fana ami wede wulala kolonina yalla ami kumare wulala de marika mala binu fana kumare de balibe kuma abarika na wulala ko to songo mi bali wele mi jawale bamana mama juru karana ni bene karaba fenne bula wuru bula ni fariado bula wara bula ni faria bula duguma dawala ala tamayo ini barika abarika ni badawye kontongo adoni wula ana ujani wula ana utari wula ana usini wula jatigi bela jeni wula la baro ngami tamadoni migera masa dola jafuri awade baliyo katabalika ja mabani karuma bani la dia bado kunonda ne kasira febe ko bamanyare migura juruma no ko fana mumbala tige dawni barika mi bali barika da kalala barika da ture manju mi wele beretangana mande mori sisangana mande mori kumangana mande mori falani mande mori laba ay duruni zuma ay sunya bali wala ya fala bikasi panda fala bikasi yatime fala bikasi diginda fala bikasi panda bikasi kunye panda ani mananya sarwana
dokono muso tere na mi barodela ade nyanga nu ko to songo kane wala na barakanu ko to songo ka binu funa kanu ko to songo dami ma ko ramando kura ka kunde tanti sajo ini tama kama muwele ka jadi ke tamani muso manu be wolle kane se kana ni ngona ala ni basolo kande barika ala mi kisila sumu juguni na juguni nya jugu torama pamanyara bide biye fana ayabo jati kilu nyana bide biye fana ya sini ala kale nye pamanyara fana aye fanga baluluma aye fanga baluwele baliwala baliwala balio sorwo baliwala abariga na fola kotogo somo nabi bazari shu bariga na dogono muso tere tanye fana patuma da binu de bali ko bariga nabi tama mi gara masajona yo Allah Abani ala anga ulia dugu te kuila dani ulia dugu lukunye Bami de nangamani duga jabi Musokora de nangamani duga jabi Yagare de fadin toro Nabi bali ma kola tingolo Nabi baliwele kata balikanja mame balila de lare kolo lare wala bakari balila wala de marika malafana bati yani de baliwala abarika turemanyo abarika bamuni de bali kolo ti kolo baru balila de nangamani duga jabi kololare madamu sembara bari wala sembara la siri ba ko barika sembara la nangama ula ko barika nabora no ma jadigilu be mi nabi jadigilu wala kelengele yayi jara sangaranga ture muso ene sona bolola ko to songo fana de baliwala ture manjo abarika solo mi masa chamana makari madamu sako la shiriba ula sako la nangama ne duwa jabi sako la nangama ne duwa jabi nabi baliwele Mama ngadela kere budu kubadali ye barani imba baliya ye mama ngadela ala ni seruto bisambe bi barikata bwadinga bana ene mana ngalondo ni fo kale ke kamale wo anya tema kumala kumado malia mandi
kirikendanya Surumani kirikendanya Surumani kirikendanya So wala so tikidana Aki jabi nere uro deni mawala Abarika Balia neba Na fana ni simo katigilu barikada Nakasira yela ngasoke ko pamanyare Nakasira yela ngasoke ko pamanyare Nganya fanga kumadela nyamakala deni kolejale kadi macamanya anga uri ajugo hunde kulade Koda walare Abarika Inu kulade bariwala Madamuluge nabi madamuluge wele Madamuluge nabi madamuluge wele Natara janominge atete buku janoyen diara gelena Ganyo ni mita janoninge Misuno ba masa dume gaso sansaba Misuno ba masa dume gaso malabine bariwala Kanga wuli ajogo lukunye Kambonya kangarama Kanyiran somarula gelengele jaja Masalu be mangane Jina tiga jamu konya jina tuku utura kelengelanye Abarika na bola kotoko songo Abarika tiki akumala kotoko songo Abarika tiki awala hula kotoko songo Tapi mangoro mando kurake kunde Badi inda kala kuna ende fisir wale Nakasira yala ngasoke ko pamanyare dunia kene fana Kona yo jara sangaranga Nungoni bala Bavara ni kaulajo Ka dunia kuru Ibafe woloso Kasiri ko siratikende Mijira wele kata ura kone Mijira wele kona sangaranga Mijira wele sangaranga Sangara biya kone Sangara moriba kone Tukanda melade Ngana maulana Ulula favara ni bafala Ni kono juku kumandike Nia jukute Kami pamana Jangan mese ngajuru Obe ningana jamangara bajara Musuyo zoyela ngasoke dela Labide badiwala Srofe boloni kera konende fisirwale Ngado ni mene zoyela ngasoke la bamanyare Bitiku barikada Para ini simo ba Kalau simo Kalunya simo Tangala simo Adila wale simo Jujuba kabala simo ni jata be narana Sengari mangana jata Bola kari mangana jata wala Namana ni bari kada Kala jula samoi maminaka Kala jula samoi Dubaka ke Fatia ke Toko fe toko rami igere kala Ibola bila juru bakala nana Bamanjuru nani Bamanjuru la kumanye namu Ko barika Fakoli yo jami jangoli Fakoli yo koli tindimba Bula buru buru Bula ni faria Bula wara wara Bula ni faria Fakoli kumba Fakoli daba Koli barama Koli baranda Bamali asumana munya munya Dona tumunga na mangana mani Ngana tekelanye Sulumani kande Alami surasi jani Kena yala Sulumani kande Alakani ki jugu sabo bada Sulumani kande Alakani to paten jamana bada Sulumani kane alaka bali maya doye alakani bekisida ye baliwala ame kuyate de baliwala bakari kane de baliwala
Kane kar kesir dang li dalade. Tau sangare de alu sangare. Nekra kono ende fisir walade. Kami muro juru ta domina bamanyare. Nabi fakuli barikada. Odoni bi fana ta kala nyeda. Jadi dong mi barola. Aya ba koloni ma kan do daniye. Numu dong mi barola. Aya ba koloni ma kan do daniye. Funa dong mi barola. Aya ba koloni ma kan do daniye. Jo dong mi barola. Aya ba koloni ma kan do daniye. Ami kwata de kono ma kwa folo. Makare kanna de kono ma kwa folo. Ami kumara de kono ma kwa folo. Bariyo. Nabi jatiku barikada, Solomani kande jatiku barikada. Bi jatiku wele, ni foli gora seguchiro ni bazano, balaza banani, baza keme nani, ani bazani kokuru ni kele, tukule beta do sango dunanya tanji surwo baliwala. Kali bubaya jaba tabana kadla sangoe. Nanu debila jadi yakali nemu deni bi fasiala ala doni mangiri nemu deni bi fasiala ala doni mangiri sarwo yalla afala banana sorama wasoya sangabi madama Gobi mo bila koja, akoli mani, akoli mani, akoli mani, akoli mani, koli mo bila koja mana, koli mani, koli koja mo bila koja mana, koli mani, balia, wala, Islamate. Nous te souhaitons une belle carrière. Wari Chama, tournée Chama. Beaucoup de belles choses dans ta carrière. C'était là la rubrique Révélation avec les petits frères de Basolo Kanté. Il s'appelle Ousmane Kanté. J'espère que vous avez aimé sa prestation. Amena Niningali Damine. Basolo. Nianga sambe émission spéciale. Awo. Sanangi nyininga ibora romina. Awo. Ambe fe ika foli ke kala se ijatiguma. Awo. Ani malien bela jeni. Awo. Lala mbe ala fo. Ala mi yan sigini kene sanu mambainka. Ka ala ni kira wale nyuman don. Ka barka dan fani mbawiye. Olu munu kira nga jena tege sababuye. Ninyo lu fo ko lu barka da. Lala ni ame nyamakala doro do de be kala kila. Nyamakala koroba munu sigilembia. Mbada mine mbawla. Mbufu. Aun teka foi fon nunonga koroleun ko. Weche. Mwa minga koroniye o ba doniye. Hal ni bisena ya ba doniye. Aramata bien. Sirani hakili biya, sirani jigi biya, sirani dilani biya, sirani munyoni sabali biya. Tanti biya. Minye dayele neye jabate la kan donja kan kumadia. Mben sigi sodoro ka telefone chi. Mo kumbati mmako bi la binga sijo kera mba fe kana dongli da. Ali fofana setola. Awa parce que nene ale wele doro ordre be bo umu ne bolo. Attention aya di Fofana mari. Non mais Fofana ne fene ka di Fofana yo. Fofana fele ba doni avec sa permission. Ni be muso fe be ka balma fe wajibi. Oui tiens. Non vraiment Fofana ere. Oui tiens. Dans foshitala. Ambala de la ku kambe. Ame do studio la fo 4h du matin. Na diara Fatima ya diara Fofana ni umu yi imposer dora teke. Oui tiens. Ni fitri wale wele jahannama kono na mila mine dora maloyara. Ala kanan ke fitri wale. Ala kan kisi ima nai. No borai.
n ye kuma kelen de fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ segin a kan wallahi Burama Sumano ye ŋaara ye Lala mais ni bébé ke ngo Burama Sumano sigilen ala te furase quoi Lala i t'a fɔ ko n y'o fɔ mun na parce que Burama Sumano fɛn dɔ b'a la ne bɛ fama ɲɔgɔnna de ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka denmisɛnnin maa 100 fara ɲɔgɔn kan k'i b'u dilan bagan 100 bɛ gɛn ni bere kelen ye nka adamaden bɛɛ n'a gɛn bere de don jama mara ma nɔgɔn dɛ a ka di don dɔ la a man di don dɔ la n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye hakili de b'a tɔ dafa ale ko dɔnniya min b'a la a ka bɔ ale kelen ma n b'a partager ni denmisɛnninw cɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni n ti yɔrɔ min na jeliya kana kasi a kana maloya o y'an ka kunnawolo n tɛ se ka na n sigi yan Jamusa mɔden ko n bɛ kɛ ɲɛngo ye ko n bɛ dɛsɛ k'o fɔ ayi ala m'o numu kɛ kɛ n ye ni min bɛ se min na dɔrɔn o bɛ s'o de la an b'i fo fitiri wale ma fɛn kɛ a ko de ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ne bɔlen Segu kana Bamakɔ yan ne taara du fɔlɔ min kɔnɔ jeli du la o ye Jamusa Sumana ale ye jeli fɔlɔ min fana y'a sen ta ka taa ne ka ɲuman segin ma o ye Bakari Sumano de ye a yɛlɛ o yɛlɛ kuluba a yɛrɛ de bɛ taa ne nɔfɛ ka yɛlɛ ni ye o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n dɔn Bamakɔ ala ka lahara sɔn sumaya ye jeliya ala ka jidi ala ka dɛmɛbagaw dɛmɛ ala ka sitanɛ kole an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an ka kɛ jali ye an kana sɔn fɛn wɛrɛ ma an ka kɛ jali ye Solo yi Kante Bamangana Kuyate musow de ala k'i dɛmɛ ala k'i yɛrɛ sago di ma i y'an bonya ala ka bonyabaga di ma ne bɔra kuma la ala k'aw sara Lala ni y'o foli kɛ n bɛ sanbɛ kɛ mais sani n ka sanbɛ kɛ ko jama ka sabali dɔɔni n bɛ Ami Kulubali fo ne yɛrɛ ba muso dɔ bɛ kɔnɔ ta kalo 9 i bɛ den wolo mais min bɛ den na mɔ de ta ye den ye mais n b'a fo k'a cɛ fo Dirisa Kuyate Lala ne ka pivot ye n ka quartier ni n balimaw de ye n'i ye ne wele kɔɲɔ na dɔrɔn i ye ne balimaw wele n'i ye n wele denwuli la i ye n balimaw wele ne bɛ show o show kɛ Bamakɔ Lala ni ne ma mɔgɔ ye ne bɛ n balimaw ye o ka di ne ye kojugu sira ma ŋɛnɛ silamɛw ka dugawu kɛ ala ka ni kɛnɛya d'a ma amina rabi kunba ni hɛnda sigilen bi yan Ami fasa dara sayo ko bɛ lamaga n bɛ dugawu kɛ sankura ala ka hɛrɛ d'a ma amina cɛ tɛ minnu bolo ala ka cɛ nɔgɔya olu ye amina muso tɛ minnu bolo ala ka muso nɔgɔya olu ye amina rabi den tɛ minnu bolo ala ka den d'u ma amina minnu ta ye baarako ye ala ka baarako nɔgɔya amina minnu ta ye nafoloko ye ala ka nafoloko nɔgɔya amina ala kana nkalon da an na nkalon min ni tiɲɛ bɔlen amina Lala ala kana mɔgɔ jugu k'i seere amina ala k'an laban ɲa ala k'an sutura n'ala ye maa laban ɲa k'i sutura ka ban fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ o ye tiɲɛ ni n sera maa min ma o ka yafa ma mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ sera ba Solo ma n yafara bɛɛ ma o ye n ka selimafo ye ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo farafinna ni farajɛla ka samɛ fɔli di n balima ni n sinji bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ kɔfɛ ala k'an ka sanw caya san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ka sali ala ka ɲinɛ an ka taabaw la donc Bamakɔ jatigiw u ka yafa u ka ɲamakalaw ma anw ka ko tɛ ban o foli de tun bɛ ne bolo k'a kɛ o diyara an ye donc an bɛ n'aw ta u ka dɔnkili filanan na a bɛ fɛ ka dɔnkili jumɛn d'an ye an bɛna min da sisan o ye sanbasike ye sanbasike awɔ d'accord parce que n'anw bɛ dɔnkili da ne bɛ n dɔgɔnin de ɲininka min ka d'ale n'ale b'a yɛrɛ y'o kɔnɔ dɔrɔn ale k'o ta n'ale ye timimanw fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ duman fɔ awɔ aw ma bi ta ye dumanko ye
Samba sigi wayo samba ya pikadisa. Lagare salabi chiye mugoma alaka kuna ndia seben chiye mandide. Joni bi baka nyoko makansa. Ha ulala barosira samba ya. Karafandi wo ulala barosigira samba ya. Akonte na nyaga sigi jalo lego. Netina suare nyaga sigi oronumba. Oronyumanka sarade waribe Oronyumanka sarake sanuye Awea Oronyumanka sarake Aya wondi Akamune kename Akaname dinema Ngadame fwai Lagare samabi chiye mugoye alaka kuna ndia sebe ote chiye de Kolonim filila lumbara talulawa Abena mena de donko shode be ambiada Makomale kalano noko faida talula Iye koro tentigilu Daula talula Maria mona koro Ono nimvidina daula lentalo Alla wane neko daradama bete Jujuanamo Samunama Chumuningala Jujuanama Lamani Uyuna Kewu Jalol Kewia Chakumu Jahuyati Ugonya Chukumundu Manti Jalo Mufandanti Nidu Mamika Jaluye Jalo to Fiede Samba sigeda la ya bolo da doni nangara babaro titia fosuka koroba ya ni wula sera ni erma doro nangara babaro bedia ne wele bla kene mode kumbati madonna la ondo na sijo la nyeni yoro fo chokoro de kumba ye de kumba kole de kumba nyele aida nyeni yoro fa mama polini mode nye Fatou sera balole menye Aida kumbati balole menye U balole me Fatimu Jabateye An ka sera fengo fengo fe obadama Seli wa seli ba mu ame envelope ko na bene ni Fatimu ye jigi yala de Aywa fawali wo Chumunchigi sila magani fawali Kamatega wali Solo masayata Yeah Jalibeni barafa wasalina Jaliala sulkaina ko Lagare Jabi sirata nisam kamalenya ya janjo diara la de Fatou siraba Aja mamusiri dew Chogoro dew Aida ni Fatou An kasira dongo do yande me kasila An yelela dongo do yande me yelela Ba solo ma foi ken fa solo mande me mina Jara kumbata suna ni Farida la janjo diara la jarala Ayisi ka balimaya tila ka sindiya tila kumbe umagoya de Ni samba sige fobi Mbadi hora muso ka fronto mabute ni mambo aka farnde Madame Concert alnata parola mbe barkada e pasi ayamba de muso chima Namo Hora muso de bisonjali so miliona bazi koro Dungu duwanya ni dungu du konakura Fanga barika vila ata muibada sira Bisim dere tirisi Me barika vila Ara kinyaide Basana nyanu maunia Milion tigiya basane Abadi lagare mamuanta ni tigiya la Lagare Namusolo Ne wele bla horo muso ka bi kadi sinin kadi made Bayni ma demisenu fa ma kele me ka nyogo na utoro de na do na horo muso to be munande nya soro ala ni nyera baden sababu kuguma wo bantamba nyani nyani samagera koda wala gare ni ma bi balma fedore be sababu nyuma nyira la matu sigile fle ala de ntaka tani nyama madam commissaire kaso na be ngosi ni biriki wede Tongole Dingolo tongole koda wala gare la gare muno mana kamarola ala numula
ko kalu foninalu doze ni dona duba kono mama ko duba lu kono mama nyare chokora bandinga ndenye lagare musokora bandinga ndenye lagare ni tunaya ko juba kede ala kone wala wala mentula la manna menya ke domina abarika jeli somarila mariam boy ale ne takata ni nya madam commissaire kaso ntara mo bayni nabi na nyagala ko gorobina kene ako basolo al ne ma yan soro me mantu chiva national la garelu jansala national ale ye bade ni manyede chauffeur la garau chauffeur lagare nyafa wolo muso ye ngoden chama wolo te da luyede ayish yani mami nga ala deli chama mbala ala deli sebe na duba min kono duba la ngolomba lagare te quartier mi ngo quartier bafuelemba ala te sigida la ngolo ani ni be fe ka muso furu ijije ka lagare ni nu furu sa neka me bayni mi man iba tana nyogo na uchela iba fa ko minyo sojo ka fana babla kono o bayni de wele la de idina neka hora muso santan kuma kelo wele ye shubi yele ma munuti yele ma tlebi yele ma munuti yele ma nu dala kuma yu fadenyi aya fa baba ka ami chamu yo ko ba solo ko kani wula chamu de man chamu ngarenchi ibalo femi kadi soni era la ni soni bewa maintenant de na be ba solo son aba fo de solo femene bolo fentene bolo nyanyi ni ala fe ala kan son dogo dongi son ba solo al ni fenten bolo kanam blade sorway obene akili digi bele ba do fona na chuni fatuma da gundo wada mo mariko Mese mariko la sheri horo muso mi meningan kulu do ka kenya hale ni mankuma madam fama Fatima zogoro ko be juru be sabali la sa ko na wala tanti la manyani za lagare ibado minye mali bla benyewa sinanguya be on baraya klonga be on baraya sinanguya be on bara klonga be on bara lagare niya fogo bazen dora mali de premier aywa ami tamu chede bi sigi ordinateur kuna desen be bazen na ale de ba boya kata fere tubabu ma almay ba boka na on me Paris baba Ijalo ni be fe wolo kadila wolo masanu ay la malika katale kali shini ni be fe wolo kadila de musofolo togoda Fatumata binta ya Rasulai abekata abekata na tatike musonya ne me baba manyare lagare iba fa baba ika aminye ko ni ndale mbe seli wo seli sutura fininga kaso nya soro jeli kan sababu ya la mama nyare ale de ndandara sumunge madamu fama yenkanu kana fanya nyejeli musote fitiri wale iba fo jokara meke ukunche masumuni nye jokara meke male ukunche masumuni Ibrahima ka bachili ka be kene ko na hula bachili joga bachili garanti abana keledi arake daide bana bala basana nyamanu baudi horo kamale mi mena invite kachi abina ne manini na shirifu muso haidara bani de lagare shirifu muso mi wono nimbiche ayetini muso mi ka maramu mado mali abe invite domina mbaka minna arake daide nyanu maudi kabota ka sama kana so million kele na baba nyare odale me bake me nimba biduruluga ni mana mi kejalo lu ambo fie ni mami kanya tafuye lagare ni jogara me kamala mwele jogara me kamala mbe kote de munu be se ba solo kambolu de ma afane ka jogara me kay kay jigi mi ta papisi e ambo barakada ay jigi mi ta lala e ambo barakada kaka jigi ta kurobine kene ambo barakada kaka jaluso fena kanga sotogola bachili joga bachirin karenchi bachirin foninjire
bachili joga bachili zanutigi uya bachili warisigi me fari kabila obaru toro modenwe fatumata chawalita fina de munumene wala kana ko sini deli somarilu jamanya hawa chawalija me fari kana anu me fari kamara mumma dogo nyoni dogo konyogura lare basali fu modenye avion tasisa bora shinde ay takama bekera basolo kelenye original obeya aya for wash kakuru pusigi fulilo luzovoli kakuru pusigi jangara ngarenji bachili joga bachili foninjire ka groupe sigi ka groupe dogora ko groupe originali ajeli muso folo tunye mara mumbai nini mafini nini manyina akuma kala folo tunye mbasuru kande ale de groupe sigi la bote hey wow lagare iba fa kulubani muso ko sebede ni baro kera jokara be baro yedoro on be content jokara kisimare jokara karenji aya marwa jokara be kemina kanuma kanuma frase abay kajolo yo dongodo bachili jonga bachili karenji sorboy gabi alaka jokara manda olumo kolongolonga jokara mama jokara karenji muyo abari kale jale danunye barika bila bajalo tarawele aka barika shage mariki la dondola imana minke mara mumbai me bonya barika laye la soro mina tabile ndano mo kasolo la solo mani kande lagare nebe damele muso ka sebede la folo net la mina bajalo law awoni original ko de yambi strane avion ta sabora shin asere tu mama yese na sabara uchama mbasa nunu ba do kone ka vie markidi flam so day ni ba solo hamina ni sengenye mine mbede wele telephone na ni nya wele ba solo wari be jige orange mona na bamu amba binani masa iye nyaka sigi dondo la bozola ka tiabla ne makonga maramba wele de antara nyaka sigi ani femi ngora bazi jukora kera ala sarwa jima Sorwa jime solumani soluman sayarembe bari soke na fama chanchugune debi soke lukena doni madoni talaya soke na falbana ne manyina de lare Ona sensenalu ison mali musulu bora la duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle de Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Aunula ne mamede aunula auzubillahi minas shaitani rajim bismillahi arrahmani arrahimi alhamdulillahi arabil alamina ambe ala fo ka barikada ala mi sona ka bi ira neni aula
ka sɔli kɛ kira kan kisi nɛma b'a ma aw san bɛɛ fatigiyala ani batigiyala cɛtigiyala ani musotigiyala ala ka an ka jamana basigi ala ka hɛrɛ nati jamana in kɔnɔ ala k'an kafulen to ala ka n'an kafo ka di diɲɛ ma ala k'an laban ɲa ala k'an kisi banajugu tɔɔrɔ ma min hamina ko ye wari ye ala k'an nɔgɔya min hamina ko ye denko ye ala k'an nɔgɔya ala ka hinɛ an ka banabatɔ bɛɛ lajɛlen na ala ka hinɛ an ka tagabagaw la u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya ala k'an bɛɛ ɲa ka an ta don kɔnɔ gorobinɛ kɛnɛ sigira kɛnɛ dawulama n'i ye gorobinɛ kɛnɛ sigi ni gorobinɛw bɔra dɔrɔn o ye gorobinɛ kɛnɛ ɲalen gorobinɛw a ye tɛgɛrɛ ni faw yɛrɛ Alors, chers téléspectateurs, bonsoir à vous. Merci d'être aussi nombreux à prendre TM2 en marche. Merci de votre constante fidélité à l'émission Gorobinɛ Kɛnɛ. Notre souci dans cette émission, c'est de satisfaire d'abord les belles femmes maliennes, après les enfants et après nos maris. An bɛ Mali jeli bɛɛ lajɛlen fo. Kalajula Jabate n'a ka jama an b'u fo. Jeli denmisɛnnin bɛ kɛnɛ kan yan, nka jeliba don. Ka d'a kan n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Burama Sumano n'a ka jama aw k'aw bisimila. N'an y'an ka jeliw fo, an b'an ka ɲamakala bɛɛ lajɛlen fo. K'a fɔ aw ye, k'aw jɔyɔrɔ ka bon Maliko la. N'a y'aw sen bɔ a la, jamana a basigili bɛ gɛlɛya. A ye tɛgɛrɛ fɔ an ka seko ni dɔnkotigiw. Ne nisɔndiyalen don kojugu ka d'a kan an ye nin gorobinɛ kɛnɛ sigi ni nin artiste fila ye. Ala m'a bɔli la tigɛ tele la. An seginna k'u wele telefɔni na. Ko Lala ni Samaseku, hali n'aw ko sini an bɛna gorobinɛ kɛnɛ sigi. A ye tɛgɛrɛ fɔ Basolo ni Mariam Ba ye. Alors, sans plus tarder, nous invitons sur ces plateaux les jeunes dynamiques, les jeunes talentueux, l'arrangère, Basolo Kanté, ani Mariam Ba la coquette, an b'u wele. Numu sorobali ko ko numu ngene ka bo ni mami man numu mara ita numu valeur donné ni ko yanu we na todo de mi da da ni ko yanu we na todo de mi fa da numu sorobali b'a fɔ de ko numu ŋɛɲɛ ka bon maa min ma numu kamalen mara e tɛ se ka numu valeur dɔn dɛ.
nakalela ala la bibedia nkalela kira la bibedia ala wuli la fɛn o fɛn kama ko gorobona kɛnɛ a bɛ k'a ye bi ni ala ni kira sɔnna parce que anw baw bi yan an faw bi yan an tɛ siran tuguni denw fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ numundenu fa yo ŋo jiri bana kɔngɔ Basolo inula. Mba nula. Ko bɛ di. Alhamdulillah n kɔntannen don ko ka ɲi kojugu. Ayiwa ni an ye gorobinɛ kɛnɛ kan san'an ka taa ni vi duman ye i b'an ka fɔlikɛlaw présenter jama la ka d'a kan n'i y'a mɛn dɔnkili duman cɛŋanaw de bɛ ka fɔli kɛ kɔfɛ. Lala, comme d'habitude san bɛ tigɛ ka kɔ to n gomin de ye ne ne dɔgɔninw bɛ n kɛrɛfɛ dɔrɔn ne bɛ content n bɛ sira di Lagare ma ka fɔlikɛlaw présenter. n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni wula fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ o kana se o tɔtɔ ma donc ne ka solisi Laji Jabate ale de bɛ gitari la Mamutu Jabate ale bɛ ngɔni na Seiba ale bɛ gitari bazi la Seiba Jabate Baisa Tarawele ale bɛ jemebara la Jeliba Kuyate ale bɛ superposer la Bula Sisoko ale fana bɛ tamana ani Jamu garankɛ fama Seiba fana bɛ kora la kɔda Lagare kada fi bɛ mansin kɔnɔ donc kuma filɛ an b'an ka fɔlikɛlaw fo aw bisimila ala ka kɛnɛ wili hɛrɛ ni baden na Basolo a bɛ tɛmɛ n'aw ka dɔnkili fɔlɔ ye a bɛ cogo di aw bi yan gorobinaw de bi yan bi aw bɛ suma ka di toilette b'aw la o tuma an k'a bila dan na fo sini sɔgɔma a y'a fɔ ko wash originally aw bɛ yan Mogoleva Masadinu manga Mogoleva le ay jeli musulu tekelnye mali dogo ye tiɲɛ fɔ dɛ Mogoleva numu kamale numu yoro do bamako Mogoleva le ay jeli kamale num fana be ñoko yoro do dogo Mariam ye tiɲɛ fɔ dɛ ni ye jeli kɛ ni jeli muso kɛ baton kɔnɔ min ye sebaga ye olu dɔnnen do dɛ dɔnkilidala de ka ca sebaga man ca dɛ kuma kɛbaga de ka ca sebaga man ca min lamɛnnen do fɛnɛ man ca dɛ nka nin bɛɛ mun bɛ an bɛ barika da ala ye fɔlɔ dɛ alwoyo sonte mogo minna alamila alwoyo ay sonte mogo minna manyare alamila ne kanu magalu Basolo kanu magalu alunumula nani ala barika da an bɛ sɔli kɛ Aminata den kan ka sɔli kɛ Abdulayi den kan Seyidina Wali na wala kirina ɲamakala o ɲamakala n'a bɛ kɛnɛ kan an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a ta an baw la ka n'a san kɔrɔw ma an b'an bolo da an kɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an donna min gasi la o ka yafa an ma kuma ma nɔgɔn dɛ bidebiye sini fana yala kale ye ɲare la o ye tiɲɛ ye dɛ kini bolo ngaralu ka yafa ma Numa mulongala ngaralu ka
ya fanema kan sodin nyaye mabusa jeliela aramata manjugula lagare mundindinti lagare ngarabu ya fayma kito deninya ye bari ngarawo ngarabi ya bibenna leno ngani ya kelenye ko awnya demisanu nye ko sraka daw makanga kuma jatugo na leno ko kanyana fimbo nunu ni nyana fimangande ko ambe kuma sebela mawde fobi mana kante foya de saninga maro mena folo muluku solomana niyame maramumba farafina ni farajalabi bebe kulala ala nimba aya mario niyame maramumba neka chete neka bonyate mba ibonya bejelia la nidu sona me kumade sako farwai namu muluku solomana namu kamele manu mu kamalembo sunguru manu mu sungurubo aya nega manega bobo no ya kanisa namu membari kabula jamu sama marenye namu musekenyi mamarenje libura masumano namu kabari kabila club des amis de bura masumano bongolu be fanaye namu membari kada santi umunye ne babe baroni nele alubunya bangara yalla lagale bangara yade namu lagare ni baraka da aramata sako e basolo yere be baraka da de awolo lanna ayen kanu ka kenfe nyana ka kenfe nkofe ne ba ibonya be barola ninya aramata bismillah iba fadede denye ko basolo ko ni yamene ni karsa jera ne dara karsa la kaw jera ko de man tigara karsa la jera ko made umu nani ke ngwa je ka se bi mai no baba la de ne ba ibisimila kena ka inambe ku no ninye baraka da ulube ne de la ka foni salikele ngono ya ngoni mami mbese se baka ya kadoma nyengo ya te foi nyamaye hasidi ya te fe nyamaye ala ya mawo ma blainya yo blainya de afabura masuma no yeka ne wula kuma la usona ma kibese donc li dala usona ma kibese debi sene munum bi ko lu fe na usona ma kibese suma no ni na parola ne bi bismillah ni no lu bela jelem bismillah ni ekba eka babi ndore ba soro do de seme yoro kan bamananga chia sama de balolembe ba solo ya wula dai na de ne ba ini wula kulubali wanza ni muri batsukoro mamuruni jawanene abarika kanuna maramumbae fasari de ba solo la mede ni mi menena ala kan ni donner no ma sauver gardien edi ki to balola ne masra fo nyamba makoya muruku solomana doni magalu yantoro shedu mundoni magane kamidugu doni magalu awo tiye tigi le sigile fela de ko matangalo ngumaye lare ne de se ka fa ba makongo ni maye chie ne kasira mobili no fa yon ko dogo kungele ngara mobili tigiye nkasira mo dugu kolo tembolo kabila gare ami kulubali e ba solo ko ne be dugu kolo di nyoko na mama makoya asababu ye ninde ni bari kabila man saluer ne wali balu na la siraba dala siraba la siraba siraba bintuba mali malu na jachiginu na lubarika albarika dumudu jachigilu jalolu mana wula bawuli amana sigi abasigi alubarika ni amejeli musoba jachigi bade bikode sako muso dembi abi akele mana de masa kuruni masa kana kaka bisimila bamana muso mi misanyo ko na wula bamako akama de ka sabu la mara mumbai ala ne solomana sababu bamana muso mi na dala kuma ya fadenyi hal ne ne yentonga soka machi ama ima ko betla amin kulubali madam kuyate masa kuruni masa kana shemi nyata sungani mfarira la sage woba bi kubo bandama nyoto mangala ni kala melo chuntulula funa tulula garage tulula olu yeshikelembe ana bali mawde nana de
Umar Kulubali sigilen filɛ bamananga min b'i to kungo kɔnɔ ka ba sola wele ko taa ɲɛ wari ci n balimamuso ma sukaro sa i k'a kɛ mɔni na ka sunkalo kɛ o bamananga de sigilen filɛ nin ye n'i ye ba ye ka ba min dɔ de sɛmɛyɔrɔ ka ɲi dɛ Ami Kuyate de to man kan tɛ numumuso min kɛra kodabɔ lagare fɛn ɲɛna ka kɛ fɛn kɔ ko kuma ni ɲɛkuma tɛ numumuso min bolo to man kan tɛ bamananmuso min bɛ se ko la ne kan b'o de ma ne kan tɛ bamananmuso bɛɛ ma dɛ caman de b'a daminɛ Bamakɔ i tɛ se k'a laban dɛ masa mɔden masa baro n'i ka di masa min ye n'i ye masa jugu baro i bɛ jɔ ɲaci k'a ye dɛ a barika b'a solo ye kanu na i ka barika ne ye jigi la k'a barika ne ye danaya la ne kasira don o don i ye n dɛmɛ kasi la n yɛlɛla don o don i ye n dɛmɛ yɛlɛ la ne bɛ barika la Tayini Kulubali de a balimalu nana a y'a kanu k'a kana nin kɛnɛ kan lagare ma sɔn ma Abilaye Jabate ka invité ya la Afrika so la a ka barika 1 million na lagare ka di kone wo lagare ma man ka promesse la de o kɛra Sorwa Jime namu Waya madamu fama ay bala man chansuguni ne kasira fa fe no fe jali ni jatigi ala ay be ke maramu ba ye ba manyore a bɛ miliyɔn d'i ma don min miliyɔn ma d'i ma n kɔ gorobinɛ kɛnɛ tɛmɛnen a y'i sɔn 50,000 ka ba solo sɔn ba ta a kɛra nin kɛnɛ in kan Kemani delima ni kema suma madamu fama ali ni te baro ni na mi barika da de lagare a tɛ taa ni baro ye dɔɔni wa i k'a to ne ka sira yira i la wulada in na Musa Mayiga den sira b'a ɲɔgɔnnaw ni ka Mali dɛ Ana Mayiga belebeleba Aramata den minan datugulen a ye Danimariki minan ta don min o y'a sɔrɔ hɔrɔnmusow ja man farin Danimariki ɲɛ sira ye wari ɲini a ye wari sɔrɔ a ye nafolo ɲini a ye nafolo sɔrɔ a seginna ka na a ko n'ale taara tunga fɛ k'ale ba bɛ kɛ cogo di ale kɔ Kunteni man b'o baara a ka farin dɛ marifakurunin man ka ban fini chini sokoba Mona ko Solomana lagare ta donna mɔgɔ ye kone wo lagare nte fitiri wale ne wolo ni biche mbora jeni muso munnu na olu ma kɛ donna mɔgɔ ye o musa ho de lagare i bɛ wale dɔ min na ka baasi siri baasi sagi ka ne gosi ni ba bɛ dɔrɔn caman ye Bamakɔ a ma kɛ bunteni wɔmɛ kɔ dɛ lagare o baziw ma ban siri la hali bi n b'i wele tugun ne bi sira de ma min sɔnna siraya ma Madamu Funake n bi sira de ma min kɛra sababu ɲuman caman ye Madamu Funake n bi sira de ma kabini ne ni sira min jɛra da o da kun tugulen don da bɛ yɛlɛnna ɲɛ Ana Siraba filɛ dɛ Badinya kadi do bolo doti ni mi la balimaya la dia i be tolu ta jale nya dolu be ɲɔgɔn wele la commissariat Siraba abe akili jigi nana la Siraba la tɔgɔra Sira mi be ina mina la Badinya la dala sira de musoni kelen pa barika o musago be wari min ɲini aba ɲini na sira ye k'i kana tɔɔrɔ dala Siraba nana la Sira barika ɲe lagare bunteni man bɔ nka bunteni ka farin dɛ kɔrɔbɔrɔmusow siranna kɔrɔbɔrɔmusow jɔrɔla n y'a f'u ye n k'u kana siran n k'u kana jɔrɔ n ko mɔgɔ don n ko jinɛ tɛ Bala Yira barika a ye kunbɛn o kunbɛn kɛ kunbɛn bɛ ɲa n'a bolo a ye janjo o janjo kɛ janjow bɛ ɲa n'a bolo dɛ ne bɛ bajuru da muso kumabaw de la n b'a da cɛ kumababaw la minnu bɛ se ko la kɔrɔ ye jala siri don min i ye n wele ka taa ni Saramba Kuyate fɛn min kɛra o don a n'a kɛra Ala ɲɛna dɛ Gerebu dugu bɛ yaala i ka bara de ma fa Jaliya kadile nabini lamenya cha awani gafure de musoni kelembe filisira de gafure ni wula gafure ilamine doba yisira la ngana muso ini wula ninya wayo sira bale sira bani wula
basolo kande ni ala yika jali musubaye mole ko solo wala ni ala yika jali musu nintigi fanga jatigi nintigi luga di belade ni duru da madam famana goro bena kana tamele ay na so wabi worona da guru nyakale katane so 1 million afrika sola akara mogolu nyana akara ala nyana abi ko yatare nomka ni mogolu ko malale nomuge sira kole ne sira jali ni ula imana minge ala mata sa de la mo de fie ni ma minke ne yento fie afawash kuna mora sira ne magolu ala ni ula kuna mora sira ne magolu ala ni ula ala ni ula nena sura ba masula ka kayla sura fala de lare ne bajuru furusiri nya furusiri chekuma bawde made nya bajuru furusiri nya furusiri muso kuma bawde ma ani muso munu ye denyuma wolola wi ita maka salimu den sora la sisa biribiri konjo ne sonala awani ngavure ne sonala gafubolo woyo sira winila sira kole ne sira jelen sira mi ma fade to duna ma do malendo siraba le musoni kelembe ibabe wari binyini abanyini na siraye sirami ma to dubai kaneni ngankolu ninjanya kolu nyini kudo kamena sama mana mama kona yere ka vie markiye sira kotila kelenge hora musolula baba nyare fade nyama disugosu etagare afo siraye do siga siraye falan bala do siga siraba siraba akerani siraba hawa sira wolela abarika jeli somarila mana mumbai lare iba fasraye kaka barka ni mauma e la gare tawe ba solo tade okuma tanga lokuma e mulu ko solo mala segu den sora bajuru be ka fo bajuru tiki de nyana de damba e bulai sakili ba e bulai kili ya musa no ya musa wana musa magane madina ta musa magale imalo sora sunna la sora be galaba ay wa bulalwo fa jaja soramani ngine jodo sora sora bari sora me karaba samay mbima ni ala de ibolo da doni aye jigi foli law ma do domina nya soro ame kuyate de numu ke de no fe ay na don sido la sora ka so jeni so na folo la fon fara aka de wulu suma de domina ba solo ka ni ne ka de ba mako girin waya be no fe bula muso mi no fe flede aka de wulu be ka domina ka ci abila mara mo mama na tara nya ke ni baba chaman ne matoro segu de ma so bula muso ay ba fuye ma fama bula muso balole tede filisira de abarika woro ke sura balole menye musa bugu nena sura balole mbe aw be mbo bula muso jela mali nena yini na jeni bi jen kasira fe wo fe no fe ya bedia jaminyata sungani faridala babi sama avula puma jawi malobolo abadi la gare makadi basolo kante mako television songo lare dongili da defendi mo ma kuma defendi mo ma mami kadi mo yo de bi ka kame e ma nene originally mo yo doro ne bi to ka content parce que ne be originally mo ba mede segude nuna masuma kadi ndaka public client de nana ala ila wo be mangaza drasila de sira le barika ne ka million tigi de nene ne ka sira su fe sani nga dugu jani ne be briki de ne ma ko kuma mandi de o kuma ye chine ay so mobile kile la domina ma fo mana bumba ko kane go sinni baba chaman ye sababu ya antara demuni ka domi ayen son wabi nani demuni temena dogo kungele ayen saka faka kane ni lagare invité 30 minutes enveloppe dira umma o kuma ye chine de a che tan so enveloppe la ka saka faka basura kane ni marabu ayo fana kera mali lare iba fa segu de sorai o do be sega mo son kene ka ko na ple na kita tigi ka so ni morai tawda dem bele baye avion ta bora paride o munjalo be mi
kona den dangoroba ye avion ta a bɔra Paris a nana dɛ Umu Jalo bɛ min ni farasi kan wala ibana tiabila umurabo abi akili jigi taisa hula tamma umusa hode aramata sahode jeli ko jigi wala mina mamare bubaba ne kasira bafulu ko nala tamata maka bafulu sanya 3 million ala mamme bafulu nana ka bo farasi ko ne kana bafulu ye mali tuguni lagare namusolo ko bafulu ya soro tamba hakili de be ela bafulu ya soro tamba bi fe bafulu ya soro sababu nyuma chama be tamba bolo buba be femi nyina ba nyini awne ya akoma takala bafulu nana domina lagare kasira ako mariamu lagare foni su seri ma domina suno yene kala lagare nenye ni kasira femi ko farasi kane balole to bachi mai de toro nala tamba lagare namuso ne be demuso sebela ma yoro don be demuso dusukutigi yoro don wono ye mago gila nya mago de bunya ta kolama no muso be barola bismillah barola na mego sira bana be manu nana alu bismillah barola nana na kabo Paris namuso no mana hora muso to be boli ka dogo la kuma mina Dauda de ne ba nyoko aka jelu wele ki kata nina na umu nga taxi passe batanye namuso no aya sabara di ne ma sabara to kote de kabi ba solo wolo la ne be marki de do al ne jole flani minyen se na sa France ka ba don mina tan changer sa me bono sabara yi namuso iba fa kona muso ka sengenye ko Paris mandi bela munu mana ta nolu nana olu ba fa ko France mandi France ka di de ni ba ma nyuma ngi fala ni tarada de be tugu idala yi Umu Jalo ni wula tile mina bi baba ko ngafowa ne kulo tawla de wa ngada bla ngafowa original mo ne kafowa ne la mele jamalu kafowa ne kanu magalu ngafowa ulu ko solo mana ame tile mina kelete de bolo de abe bawde bolo dulu baye so may dulu baye fana be dulu baye kala ba ci ba fana wala muso nyalendenu mun baso na furuma ka furuma to ka ta kotontala denu ay bono fila koro le butawla na muso ema e ba solo kungolo ma ye ba ma ko bazi be korowa o kuma tangalo e awani kongo maka na kono ko ba soro ni bazi ngoro itene yeye ba solo teta bazi be koro me no koro ma domba ma ko de jonya ne ma jatigi nyuma koni bade farasi sira la ngana muso ndula lagare balo lembe dakara balo lembe ni ka jigi ayde ayumu ibe war min ne ma na ti tanu no de I wulo bade ko kami nyogo nyedu o de nyala muri bo balo lembe pari ibe jo ora min na ibalema wo kele no ala nyena ni e tie soro ni balema ma ji ala fude do nana na e fini ndi ma ni ado doro jeli ka wi nyininga mo nana ya abena na tanule lagare bari ko mi me bara gele ya ayala janyo mbulu donni na umu ya minanta na jigi na Dubai abi to Dubai abi samara marku foto chimba soloma ko ne be min fe kongo yira lela na musulmana lagare ne umu ya minanta ni delika ya minanta na tara France abi samara marku foto chimba soloma min kadine ko ne ka yira alela sira kona de ba solo bi nyininga wulada ina France bio be chogodi mini nyininga wulada ina France Europeo be chogodi dilika mini nyininga wulada ina itanya yira demisenu na wa munu bane no wolo ba baraka nyinini ma itanya yira ulula umu dilika iye France minanta kata soro nyogona obende ibita do mina nyogona de welela ko kata Umu Jalo kumbe ido na kalo sabachie no lubolo de atlela ka kila ko nyogona ka nyana bo uma saka nyana bo wele blala ede ma ya nyana bo de sira kona de ne ye dongo do na keranga donye sakunu satigi de fle ni ye sakunu sada la ba sa ba kemeni ko hora muso chama me na folo nyini isakoti ka na folo la chama me wari nyini iti saki ka wardu nene flamuso wele pari abe akili jigi baba so dena saliso ninye flamuso wele pari abe na akili jigi dilimu nga jetrala saliso umu abiseka koroni ye shide latini dambe chede flamuso utikelenye alu tangare fo umu ni dilikaye sarwari dili ni wala la wala ila wala ni bekeri fa de nyedunya be dia dilika
kemani de ma deli mangana ni kema suma abarika ero la maramumbae kona muso de aka baraka ba bi sabala sisa ka dinu mu kema ko da kurunya abe wala muso do wala tabolo di